Balma ni ye aw ka dɔn kibaru kɛnɛ sigilen kunnafoni minnu bɛ an bolo n'o ye girimanw ye o ye fɛn min ye Goodluck Jonathan a nana kalo tile 5 ka taa a wolonwula a labanna ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye Choguel yɛrɛ fana kumana fɛn min y'an ka lasigiden minnu bɛ yan n'u ye baro fɔlɔfɔlɔ kɛ an bɛna o kuma kan sɔgɔmada in na fɛn min ye an ka ministre ye n'o ye ministre de l'éducation nationale ye n'o ye Sidibe Dedewu Usumani ye ale fana yaalala y'a dɔn jamana faama a ye miliyari dama di ko ka ekɔlisow ko k'u ɲɛro kurakuraya yanni walan bɛ ta ministre fana ye fɛn min fɔ an b'o lase aw ma sigida yelen o ye jɛkulu min ni a bɛ wuli ka taa fura di maaw ma jabɛti kow b'o la u bɛ maaw jeli ta u bɛ fura di maaw ma nka ni kunungo u tun bɛ Sabalibugu kura fɛn min sɔrɔla yen an ka maa min tun bɛ yen n'o ye Amza ye o y'o lase an ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur n'i y'a ye u ka congrès u ka conférence a ma kɛ conférence wolonwulanan a sɔrɔla mun fɛ maa dɔw tun bɛ Gabon olu ko u tɛ a BBC la k'u tɛ a fɛ u ye kuma lase bɔgɔ jeninen kan o juma sa kiri tigɛra a BBC la ale fana bɛ an bolokɔrɔ aw ni a ka kumakanw lamɛn balimaw ni haminanko ni joronanko bɛ maaw la bi o ye fɛn min ye lakana ye lakana ma sabati a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko centre n'o y'an ka dɔgɔnɔw ka yɔrɔ ye maa min wele bi o ye Adama Jongo ye Adama Jongo ale fana fɛn min b'a kun na kan cɛ lakana hukumu kɔnɔna na a n'a ka jɛkulu an bɛ o fana di aw ma fɛn min ye direction nationale de commerce et de concurrence ye sogo tɛ se ka san sogo koloma 700 sogo bu 800 malo tɛ se ka san tulu tɛ se ka san o ɲɛmaaba n'o ye Dunbuya ye Dunbuya bɛ an bolokɔrɔ an ye a ɲininka gɛlɛya nin a sɔrɔla mun fɛ gɛlɛya in bɛ bɔ fan jumɛn fɛ Dunbuya ale kumana o kan balimaw ninnu de kɛra kunnafoni wɛrɛw bɛ ɲini ka fara o kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ lase aw fɛ Ibrahim Jawara ani Ibrahim Diallo Thiou maa min bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la o ye Isa Kulubali ye n balima cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba a bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan balimaw septembre kalo tile 5 fo ka taa bila tile 7 fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga den fa ye n'o ye Goodluck Jonathan ye n'o ye Nigeria président kɔrɔ ye a ye taama kɛ kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ 13 ye Mali kɔnɔ kabiri fangantaraki kɛra uti kalo tile 18 san 2021 o tile 5 o tun y'a nako 13nan de ye maaw ka jate la Goodluck Jonathan nana kana lajɛ yasa fɛn min ye cɛmancɛ fanga ye baaraw bolo dala cogo min u bolo CEDEAO fɛ ni a baaraw bɛ a cogo la a nana ani jamana faama ye ɲɔgɔn ye n'o ye colonel Asim ye ani CNT ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye n'o ye Jaw ye ani ministre ɲɛmaa fana ye ɲɔgɔn ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a laban ni kunnafonidilaw ye nka bi ntɛnɛn sɔgɔmada in na ani fɛn min ye juma ye fo kana bila bi ntɛnɛn na gafew caman b'a kɔnɔ cɛmancɛ fanga dɔ bɛ fara kan dɔ tɛ fara kan o kuma de bɛ fɛn min ye kunnafonidilaw yɛrɛ anw yɛrɛ da kɔnɔ minnu b'a sɛbɛn ani minnu bɛ kuma nka Choguel Kokala Mayiga y'a jira n'o ye ministre ɲɛmaa ye a ko yasa dɔw ka fara cɛmancɛ fanga kan dɔw kana fara kan o kuma sigi belebeleba min bolo dara ni jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ka fini ko k'a jɛ nin ka ɲi nin man ɲi an bɛ nin bila an tɛ nin ta jamana den bɛɛ lajɛlen de bɛ bɛn a kan ministre ɲɛmaa ka kuma na ka baro sigi n'o baro sigira tuma min bɛ bɛn o la hakili falen in kɔnɔ kuma bɛ di jamana denw ma o kɔ u b'a lajɛ fɛn min ye sigikafɔ in a laban yɔrɔ ye dɔw bɛ fara cɛmancɛ fanga kan dɔw tɛ fara cɛmancɛ fanga kan o tuma o ye kuma bɛ di jamanadenw de ma o bɛ jamanadenw de bolo o tɛ CEDEAO bolo o tɛ Union africaine bolo ni jamanadenw ko dɔw ka fara kan dɔw bɛ fara kan ni jamanadenw ko dɔw kana fara kan dɔw tɛ fara kan d'a kan jamanadenw de hakilina bɛ ɲininka ministre ɲɛmaa côté n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye fɛn min ye lasigidenw fana ɲɛ k'olu bɛɛ lajɛlen wele balimaw furancɛ fanga in kɔnɔna na kabiri bandaw nana kalo 9 maaw ma falen-falenni mun kɛ buna hadamaden yasa aw ka se ka ɲɔgɔn faamu fo aw k'aw sigi ka kuma ka hakilinaw jira ɲɔgɔn na kalo 9 taama mɛnɛ sisi ma bɔ maa si ma kunnafoni jamana lahalaya la cɛmancɛ fanga tun bɛ to tan Mali bɛ tila ka coron tugun o la sa Choguel Kokala Mayiga ye lasigiden fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔna na yan a y'u bɛɛ lajɛlen wele ɲɛfɔli k'u ye Maroc lasigiden ale de ye kuma ta a ko an y'a faamu an tun ma fɛn min faamu cɛmancɛ fanga ko la o de ye nin ye bi kɔni tiɲɛ la an ka nin lajɛ in anw ye caman faamuya la
wa anw lasigidenw ka da kan lasigiden fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ lasigiden ale de ka san hakɛ ka kɔrɔ ni bɛɛ ta ye u b'a fɔ a ma ko doyen ale de mɛnɛ an ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko an tun ma mun faamu an ye o fɔ Nasiri kɔni an ma mun faamu an ye o faamu wa ni Ala sɔnna an bɛ aw dɛmɛ an seko ye fɛn o fɛn ye Mali ko in na an b'aw dɛmɛ yaasa cɛmancɛ fanga in a ka fori hɛrɛ ni baden na kalafili ni kalafili kan ka kɛ kalafili senuman ka kɛ yaasa jamana ka se ka wuli k'i jɔ a sen kan Choguel Kokala Mayiga ko fɛn min ye n b'a fɛ aw ɲɛna anw minnu ye lasigidenw ye anw ti fɛn ta k'a fara cɛmancɛ fanga an ti farankan kɛ a ma a ti bɔ anw yɛrɛ la anw t'a fɔ ko an bɛ dɔ b'a la waati min kɔni fɔra CEDEAO fɛ yen n'o ye février kalo san 2022 ye o kɔni o b'a cogo la nka fo jamanadenw fana hakilina kan ka ɲininka aw minnu ye lasigidenw ye an bɛ an ka jamana kɔnɔdenw an b'u wele lasigi belebele kan ka kɛ komi n y'a fɔ aw ye cogo min ka tɛmɛ a ko o lasigi kɔnɔna na jamanadenw de hakilina bɛ ɲininka cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba kulu bɛɛ lajɛlen bɛ wele ka na k'a ti kɛ maa si kɔ ni olu hakilina kɛra fɛn min ye an bɛ tɛmɛ o de sira fɛ n'u hakilina ma kɛ mun ye an tɛ o ta n'u ko cɛmancɛ fanga ko ka tɛmɛ n'a ye an bɛ tɛmɛ n'a ye n'u ko ayiwa ko kalafili kan ka kɛ waati min na n'o ye février kalo san 2022 o tuma anw kɔni anw bɛ jamanadenw de kɔ jamanadenw hakilina anw b'o de kɔ n'u u ye fɛn o fɛn fɔ anw bɛ bɔ ni o de ye k'o da diɲɛma tulo kan maa si tɛ se k'a fɔ ko a bɛna fɛn wajibi anw ka ɲa an ka jamanadenw hakilina tɛ fɛn min ye nin ye Choguel Kokala Mayiga nin ye ale ka kuma ye n'a o ye minisiri jama ye nka anw fana jiginna dugu kɔnɔ ka jamana kɔnɔdenw dɔw hakilina ka o ta cɛmancɛ fanga dɔw ka fara kan wa dɔw kana fara kan wa i y'a faamu ni dɔw farala kan a bɛ ɲa wa ni dɔw ma fara kan a bɛ kɛ cogo di CEDEAO ko k'a kɛ février kalo san 2022 o bi bɛn wa ka da kan lakanabaliya o ɲɔ ɲalen bɛ an bɛ yɔrɔ min ko sisan dugu 1250 ani 50 olu se t'u yɛrɛ la banbanciw sigilen b'u da la u tɔɔrɔlen bɛ bi u tɔɲɔlen bɛ bi olu kɔni bɛ kule la yaasa dɛmɛ ka dɔw ma lakana ka se ka sabati an ye kuma di jamana kɔnɔden dɔw ma olu ye fɛn min fɔ o filɛ nin Malɔjɛ an b'i fo an ce ayiwa an y'a ye k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga den Goodluck Jonathan ale nana a taara ani kunnafonidilaw ɲɔgɔn ye ani parti politiques ye ɲɔgɔn ye ani Assimi ye ɲɔgɔn ye ani Choguel ye ɲɔgɔn ye cɛmancɛ fanga dɔ ka fara kan wa o nafa bɛ Mali kan wa a ka kɛ a waati la wa bon cɛmancɛ fanga ko in a ma nɔgɔn k'a fɔ k'u tɛ ka baara ɲuman kɛ u bɛ ka baara ɲuman kɛ nka adamaden ye kumakan de ye n'i kumakan di mɔgɔw ma i ka a lajɛ k'a labato ni labato cogo t'a la i kumakan di mɔgɔ minnu ma i n'olu bɛ bɛn a la walasa ka dɔ fara kan fɛn mɔgɔw ɲɛ mais n'a ye dɔ fara kan kɔlɔlɔw kɔni bɛ Mali sɔrɔ i n'a fɔ o si la k'an bolo jan sanga ni waati bɛɛ o tɛ bɛn an tɛ se an yɛrɛ kɔrɔ ka se hakɛ dɔ la gɛlɛya dɔɔni b'a kɔnɔna na an ni mɔgɔw ka bɛn a la minnu y'a fɔ an ye an kumakan di minnu ma n'an n'olu sera ka bɛn a la a bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye ne bolo an n'olu ma bɛn a la don n'an n'u ma bɛn a la sigi ka fɔ belebele dɔ bɛ na kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko assise ko ni fɛn min bɛ yɔrɔ la o ye malidenw hakilinata ye wala an b'o de don ba la ka tɛmɛ CEDEAO ta o bɛ se ka kɛ koyi n'an n'u ma bɛn a la maliyɛn kan ka dɔn k'ale kan ka dɔ k'a yɛrɛ ye o la bɛɛ de b'i sɛbɛ don jamana ma min mana diya an b'o k'o waati la mais ni an y'a kɛ ko maa si t'a fɛ ka baara kɛ mɔgɔw tɛ tilenni an fɛ mɔgɔw tɛ taa baarakɛyɔrɔw la joona a bɛ gan dɛ e yɛrɛ bolo kala bɛ se ka fili nin waati in na a fɔra ko dugu 1250 ani 50 olu ta t'u yɛrɛ banbagaciw bɛ yen kalafili bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na kalafili minɛnw bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ yan o kɔni n dalen b'a la ko o bɛ gan kosɛbɛ kalafili kɛli nin waati la a n'a cogo la a bɛ gɛlɛya kalafili kow tɛ ka sigi sen kan parce que a lisiw ni fɛn foyi ma bɔ a dun waati sera ka ban a man jan tuguni kosɛbɛ peut-être que baara bɛ ka kɛ mais komi anw ye dugumamɔgɔw ye an t'a a cogo dɔn kosɛbɛ sinon ni i ka jamana minɛlen don kalafili tɛ yen koyi o kɔni dɔ de bɛ kɛ minnu b'a fɔ k'u b'a kɛ dɔ bɛ kɛ de sinon k'a fɔ ko kalafili yɛrɛ de o tɛ dɛ Malɔjɛ n'u la an bɛ n b'a n'u la kuna baasi tɛ yen e hakilinata ye jumɛn Jonathan ka nali a nabaliya o tɛ an mago foyi t'o la an mago bɛ min na jamana ka basigi a yɛrɛ jamanadenw ka k'u yɛrɛ ta ye n'i y'i jigi da kɔfɛ mɔgɔw kan ka sɔrɔ n'i jigi da i yɛrɛ kan i bɛ fu la kalafili a kana kɛ n'a y'a kɛ kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ ne kɔni ka i n'a fɔ kɔlɔlɔ jumɛn i n'a fɔ kɔlɔlɔ jumɛn namaratɔ minnu bɛ dugu la olu de bɛ fɛ ka kuruto pour que a ka kɛ o kunna a kɛli tɛ jamana arranger a tɛ jamana kɔnɔdenw arranger a t'an fantanw kɔni arranger a bɛ se ka setigiw arranger mais a t'an fantanw arranger i y'a faamu an mago tɛ mankan wɛrɛ la an ka to jamana ka suma baara bɛ ka kɛ wa baara taabolo ka ɲi ne kɔni bɛ min fɛ Assimi ni Choguel ka taa n'a ye baara taabolo ka ɲi hali n'u ye san 2 fara a ka basi foyi t'a la baara taabolo ka ɲi an tɛ ɲangi CEDEAO fɛ o la CEDEAO bɛ se
ka taa an ɲangi cogo di seerew ye an yɛrɛ de ye an yɛrɛ de n'an jɔyɔrɔ min seerew bɛ an minɛnen o de an k'an jɔ an yɛrɛ ye an k'an jɔ an yɛrɛ ye maliyɛn kan k'i jɔ a yɛrɛ ye ne yɛrɛ bolo Sogɛli ɲɔgɔn ka premier ministre a ɲɔgɔn mana Mali kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ ne yɛrɛ ka jate la kɔni parce que anw kalanbaliw a bɛ kuma fɔ tubabukan na ka tila k'a fɔ an kalanbaliw ye an ka bamanankan na an b'a faamu i y'a faamu fɛn fɛn nana u b'a tufu ka tubabukan de la an kɔni an ta ye ka an ɲɛ b'u la ye mais kami Sogɛli kɛra premier ministre ye n tɛ Sogɛli n t'a siɲɛ dɔn n t'a jɛya dɔn fo n'i y'a ye télé la mais n kɔni b'a dɔn a ka premier ministre ya taabolo min b'a bolo ne bolo a ka fisa ni tɔ ninnu ta ye a ɲɔgɔn mana Mali kɔnɔ jamana nafolo dun n'o bɛ ka bɔ a la dɔɔni dɔɔni e miirina ta ye mun ye o ko u k'a seere ka taa fɛ k'u bɛɛ minɛ ka don kaso la olu de zone de bɛ élection ko la nin ye olu zone dɛ olu de bɛ ka girigiri ko fo ka élection kɛ parce que wari tɔ minnu b'u bolo fɛ k'o kɛ ka mɔgɔw suɲɛ élection na ka gagner i y'a faamu mankan o mankan bɛ yen dɔrɔn zone de ka mankan don parce que wari suɲɛnen bɛ minnu bolo dɛ olu de bɛ fɛ élection ka kɛ parce que ni élection ma olu tɛ gagner parce que kaso b'u nɔfɛ o de kosɔn olu bɛ fɛ élection ka kɛ Mali kiri sisan ani kiritigɛlaw e hakilinata ye mun ye a ko la Mali kiri ko ma nɔgɔn hali dɔɔni mɔgɔw bɛ minɛ k'u bila yen date don u ka kuma la kasobonba falen don adamaden na bi fo ka dama tɛmɛ a dabɔra mɔgɔ hakɛ min kama tɛmɛnen b'o kan cogo wɛrɛ foyi tɛ ka sɔrɔ a la maintenant min ye kiritigɛlaw ye je pense que bɛɛ b'i i se la bɛɛ b'i ka baara la nka hali bi u ka dɔ fara u ka tilennenya ani u ka basigiw kan a taabolo ka ɲi fɔlɔ a tagabolo ne bolo a ma ɲi kosɛbɛ dɛ cogo di et kiri bulon n'o sanuyala ka jɛya Mali yɛrɛ bɛ ja bon ne fɛ Mali man di donc o yɔrɔ b'a jɛ donc kiri bulon taga bolo n'olu kɔni kɛra mɔgɔ tilennen ye k'u ti wari minɛ mɔgɔ bolo u ka sira tɛ mɔgɔ ka wari la u ka sira tɛ foyi la Mali bɛ ja parce que min kan ka ni min o bɛ da i kan o kuma voilà ne miirina de y'o ye balimakɛ an b'i fo an yɛrɛ b'i fo ayiwa an sera u ma bon mɛnɛ bɛ n'i ka kuma jaabi mais CEDEAO yɛrɛ ka baara ye kun jumɛn ye n'an ko k'an bɛ tugu CEDEAO kɔnɔ jamana tɛ marché koyi institution ninnu u bɛ yan u yɛrɛ de kama ils sont pas là pour les pays la CEDEAO est là a bɛ ka k'u ka u yɛrɛ ka intérêt de défendre ni dɔ ma fara fanga kan dɔ bɛ fara mun kan surtout camancɛ fanga kan ni dɔ ma fara kan il faut le temps autant même si c'est 5 ans 10 ans pour pouvoir au moins que ka Mali kana to ka doni wana tuguni il faut le temps autant pour construire mais n'olu ko k'a fɔ k'u bɛ élection kɛ sisan il y aura un autre coup d'état ça c'est d'un de deux autrement olu ka kuma ye kuranɛ kolo de wa bible de don wa ou bien Taurata ni yini de don ni Ala kumakan yɛrɛ don n'a tɛ changer adamadenw kumakanw de don e ko k'e bɛ se ka nin kɛ nin wagati kɔnɔna la mais i ma se k'a kɛ mun b'a to bon délai wɛrɛ tɛ se ka fara kan pour moi quand même délai kan ka fara kan comme CEDEAO ka kuma de don CEDEAO est là pour ses intérêts n y'o de f'i ye u bɛ u yɛrɛ ka intérêt défendu kama cogo u bɛ président ka intérêt défendu de kama ten u ka nafa u b'o de défendu kama u tɛ jamanadenw ɲɛ u tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye u bɛ président de ye CEDEAO dilanna président de kama c'est une institution des présidents u bɛ tilen ka président bɛ tilen ka constitution changer CEDEAO kuma dɔw la o tɛ coup d'état dɔ ye troisième mandat ko ça c'est pire qu'un coup d'état o tuma e kelen dilanna fanga kama ten o tuma ne sara jamana bɛ jɔ wa franchement u ka mɔgɔw to yen n y'a ye sisan ko coup d'état kɛra Laginɛ fana k'u bɛ taa la Laginɛ CEDEAO tɛ yan foyi kama ni tiɲɛli tɛ u tɛ ɲali kama sinon pourquoi ne président y'i kun bɔ k'a fɔ k'u bɛ fɛngɛ CEDEAO tɛ wuli k'a fɔ non a tɛ kɛ donc an ka fura b'an yɛrɛ de bolo u k'a to yen an ka kɛ jamana fɛsɛfɛsɛ nɔgɔnin minnu bɛ yen an k'u ta ka bɔ yen mais sinon n'a fɛnna tan ne ko dɔw ma sigi kala kan élection ka kɛ a kɛcogo la jɛlenya la ne taa ma d'olu ma olu k'o préparer surtout élection ninnu yɛrɛ wari bɛ bɔ min coup d'état kɛra jamanatɔw minnu b'an dɛmɛ olu yɛrɛ tɛ fɛ an ka développer n'o ye occidentaux ye jɔnya de la Haïti le franc CFA même o ye jɔnya de sinon France tɛ puissance ye o donc nin bɛɛ tubabu ne CEDEAO ka ko olu fana bɛ marché la ni tubabu ka fɛngɛ de u k'an to yen u ka sensu ka jamana ko la u k'an ka jamana to an bolo an ka jamana dilan élection bɛ se ka kɛ sisan wa suko dugusɛjɛ tɛ wa mun bɛ élection kɛ n'i bɛ fɛ ka élection ɲuman kɛ au moins f'i ka lakana ka sabati de jamana kɔnɔ élection ka se ka kɛ fan bɛɛ se ka kɛ bi Mali kɔnɔ a ye mɔgɔ mana bɔ k'i bɛ taa k'i ta bi i tɛ se mɔgɔ bɛ tile ka san nord la CEDEAO ye mun kɛ ko France bɛ yen. o n'aw ma alibaw fɛn min ye l'école ko ye a tun bɛ ɲini ka don galama la nka Ala ni an ka faamaw hakilina ɲuman école fana bɛ ka don ba la dɔɔni dɔɔni ka da kan bisa ɲagami caman tun kɛra article 39 de école karamɔgɔw ɲɔgɔn da minnu kɛra u y'o sɛbɛnfura ninnu k'u t'a di kuma caman fɔra o nka fɛn min tora maaw hakili la a bɛ ɲini ka san 25 bɔ ka biri Musa fanga kɔnɔ fo ka n'a bila sisan n k'a fɔ san 35 kɛ ka da kan école yɛrɛ k'a fɔ ko école so ka peinture yala école so tɔl ka wuli
k'a dilan n hakili la n ye école karamɔgɔ do hakili la ɲininka ko k'ale hakili b'a la olu bɔra IPEC la 80-81 n'o ye école o datuguna sisan k'o yɛlɛma k'o kɛ IFM ye olu tun ye école karamɔgɔ jolenw ye maa faamuyalen baw don Musa Traoré ka taa na IPEC de tun bɛ yen maintenant IPEC de yɛlɛmara sisan k'o kɛ IFM ye n y'ale ɲininka ko k'ale hakili b'a la ale tun bɛ groupe scolaire Sori Jakite la ale tun bɛ lakalani kɛ yen nka k'a fɔ ko écoleso ka peinture ko ka tɔlu yɛlɛma k'a kɛra fo san 1982 82 non tɛ k'a fɔ ko écoleso ka peinture k'ale hakili t'a la nka ale taara yen waati min na u ye a peinture o waati k'a daminɛ o waati la fo sisan peinture ma kɛ écolesow la écoleso tɔlu ma yɛlɛma écoleso ɲɛgɛnw kɛrɛfɛ tɛ écoledenw yɛrɛ bɛ taa école la fo n'u école kɛrɛfɛla du minnu bɛ yen fo n'u taara ka t'u ka fɛnw kɛ fo n'u taara écoleso kɛrɛfɛ sow olu ɲɛgɛnw u bɛ taa yen de n'o tɛ écoleso si tɛ Bamako kɔnɔ an ka ɲinini na k'a fɔ ko ɲɛgɛn ko maa bɛ se ka don yen n'i bɛ se ka dumuni kɛ tile fɛ o hakilina ɲuman colonel Asim de y'o ta ɲina ko ka miliyari 4 n'a kunkan fɛ wala ka ca n'o ye ka écoleso bɛɛ lajɛlen yɛlɛma tɔli kuraw bɛ ka kɛ an yɛrɛ y'a caman ye jabaraninw kan yɔrɔw bɛ ka yɛlɛma écolesow tɔlu plafond bɛ ka k'u la ventilo bɛ ka kɛ dɔw kɔnɔ écoleso dɔw tun bɛ courant tɛ yen courant bɛ ka kɛ u kɔnɔ ka d'a kan ni élection tun kɛra ni maaw taara écoleso la ka taa voter pétrole lampaw de tun bɛ mɛnɛ Musa waati la IDPM waati la démocratie nalen sa maaw tun bɛ taa ni Petromaxi de n'o tɛ courant ka dɔgɔ écoleso Bamako dugu yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko écoleso bɛ ko courant b'a kɔnɔ ko ventilo b'a kɔnɔ a ka dɔgɔ o hakili ɲuman in sa jamana ɲɛmaa y'o sɔrɔ n'o ye colonel Asim Goita ye ko ka miliyari 4 wala miliyari 5 n'a kunkan fɛn ko k'o kɛ ka écoleso ɲɛ yɛlɛma yasa an denw a n'an mɔdenw olu ka se ka kalan kɛ damu kɔnɔna na o de mugu kɔnɔ fɛn min ye madame Sidibe n'o ye Dedo Ousmane ale ye kalan ministre ye a wulila ka se sigida 4 a taara yɔrɔ min o ye Sori Jakite ye Amdalaye marché a taara ka t'o baaraw lajɛ a bɔra yen a taara école Gundo Simaga la n'o ye Badalabugukaw b'o dɔn o ye Badalabugu groupe scolaire a taara ka t'o lajɛ a taara Kalaban fana nka a ye nin munumunu in kɛ a ye kuma minnu fɔ a nisɔndiyalen a sewalen baara ninnu na a ko yɛrɛ ko marché bɛ entrepreneur min bolo o yɛrɛ ye baara dɔw ta a yɛrɛ ye o musaka bɛ bɔ a yɛrɛ kun k'a nisɔndiyara kosɛbɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka madame Sidibe Dodo ministre de l'éducation nationale a ye fɛn min fɔ nin kɛnɛ kan o filɛ nin yɛrɛ a tɛ se ka fɔ mais ŋaniya minnu taara jamana ɲɛmaaw fɛ o ye quand même yanni école ta wɛrɛ cɛ classe dɔw kɔni an bɛ se ka minnu kɛ min fanga bɛ yen pour le moment ani min nafolo a bɛ gouvernement bolo olu ka kɛ donc an y'a daminɛ o classe minnu sugandira aw y'a ye fana kalo kelen o kɔfɛ an ye a daminɛ a ka kan n'o kɛra bi an ka wuli ka n'a lajɛ k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko an ye min fɔ a bɔra sira fɛ a baaraw bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ fana kɛko ɲuman na an ye rive droite kɛ an ye écoleso 2 kɛ an ye travaux lancé yɔrɔ min na yen tɛ dɛ an taara yɔrɔ wɛrɛw de la an bɔra ye ka na bi yan fana groupe scolaire la ka n'a lajɛ classe 33 o de concernelen don yan nɔ k'a lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ plafond bɛɛ de bɔra k'a kɛ kura ye yɔrɔ dɔw bɛ yen dugumala minnu cicira u bɛɛ de bɔra k'a kɛ kura ye yɔrɔ dɔw bɛ yen n'o y'u ka direction yɔrɔ ye minnu tɛ an ka projet yɔrɔ la mais u nalen kɛnɛ kan u y'a lajɛ k'a fɔ ko a yɔrɔ dɔ tɛ se ka kɛ ka yɔrɔ dɔ to yen u yɛrɛ de y'a lajɛ u yɛrɛ ma a bɛ se ka bɛn cogo min na u y'a kɛ ten minnu fana n'o ye parents d'élèves ye n'o ye école ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye n'o ye académie CAPU coordination école la CGS a bɛɛ fɛn o fɛn n ye min fɔ n ma min fɔ mɔgɔ mɔgɔ ne de ka baara ye école baara ye aw y'a ye yan nɔ an kunbɛra cogo min na an kunbɛra nisɔndiya ye dugutigi an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ale de fɔlɔ ye kuma ta a ko k'an nana retard la ko mais hali n'an tun nana fitiri k'an kun b'olu sigilen sɔrɔ parce que u nisɔndiyalen u ye baara min ye a diyar'u y'a bonyanu ma école karamɔgɔw ko ten école ɲɛmaaw ko ten école denw yɛrɛ ko ten n'aw y'a lajɛ délégation min bɛ yan nɔ bɛɛ b'a la dugutigiw b'a la maires b'a la école yan nɔ rive droite a ɲɛmaa bɛɛ bɛ yan directrice n'a ka jama bɛɛ bɛ yan département o fana représentant a bɛɛ bɛ yan minnu tugura ne ko kana école denw yɛrɛ fitininw ni kɔrɔbalenw u ka tɔn u fana ka représentant bɛɛ bɛ yan ni ɲinana min kɔ
hakili ko dɔrɔn de don sinon mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'e b'a fɛ école de ka ɲɛ jamana ka jɛ a si tɛ min tɛ bi jamana duguma kalan kɔ. badenw a bɛ ɲini ka kalo kelen bɔ sisan an ka mobilibatigi dɔw kasara ye u sɔrɔ Senegal jamana kan ka d'a kan an ka mobiliba yɛlɛnna taxi dɔw kan ko ka maa dɔw fatu ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ sumaya o hukumu kɔnɔna na sa an ka minisiri fila bɔra yan ka taa n'o ye Ignen ni ministre malien de l'extérieur ani an balimamuso Madina Sissoko ministre transport u taara Dakar u taara duwawu don kɛ u taara yɔrɔw lajɛ u bɔra u nana Kaolack accident kɛra Kaolack yɛrɛ de u ye duwawu don kɛ ka tila ka taa maa minnu fatura u taara olu ka so kɔnɔ an yɛrɛ ye kunnafoni jɔnjɔn mun sɔrɔ nɔgɔ tɛ min na k'a fɔ ko maa 4 ninnu na 2 b'a la olu yɛrɛ kɔni buruju bɛ bɔ Mali de la olu ye maliyɛnw de ye ala ka hinɛ u la ala ka lahara sɔn sumaw ye ala ka yafu ma walasa kumaw cayara Senegal mobili tun tɛ don Mali mobili tun tɛ taa kumaw cayara ni maa ye dusu bila hakili ɲɛ a tɛ dilan ka ɲɛ nka jisuma kɛra ko la an kɔni kunnafoni maaw ye an wele radio la yan ko a ko bɛ cogo di ko Senegal mobili sima mobiliw bɛ na yan o tɛ na yan komi anw tɛ a kalama an wulila sa anw sera kariba bolila dɔw ka ɲɛmaa ma n'o ye Africa Star anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan an taara ka t'o ɲininka karuw bɛ taa Mali karuw bɛ don Senegal la u tɛ don wa ka d'a kan an tun ye kunnafoni fɔlɔ min sɔrɔ a fɔra ko ni Mali karuw mobiliw bɔra yan mɔgɔw bɛ jigi diboli u b'a tagama u bɛ pont tigɛ u bɛ taa don Senegal ta kɔnɔ ni Senegal ta fana bɔra Dakar ka na o fana b'i jɔ passager minnu b'o kɔnɔ u bɛ bɔ yen u bɛ don Mali ta kɔnɔ Mali bɛ na n'u ye nka yasa ka se ka nɔgɔ bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na an sera Africa Star chef d'agence ma n'o ye Koni Kuja ye an ye Koni Keita ɲininka karuw bɛ don wa u tɛ don wa ale ye fɛn min fɔ an ye o filɛ nin ye n balimaw Senegal ni Mali fo ko ɲɔgɔn donu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲini ka kalo bɔ sisan ni Mali camion do taara taxi dɔw gun ni saya bɔra la ministre taara fɛn min ye bolifɛn ministre ye ani malien de l'extérieur olu taara Dakar u taara Kaolack taara Sangafo kɛ nka hali bi anw ye kunnafonidilaw ye an nana bi Africa Star la dɔw ko karuw tɛ taa dɔw ko a bɛ taa nka ni anw nana Africa Star chef d'agence sɔrɔ n'o ye Koni Kuita ye Koni an b'i fo n yɛrɛ b'aw fɔ a ka wulikajɔ la mɛn tigila o ye mɛn dan ye a fɔra ko Senegal ni Mali cɛ ko car dɔw bɛ na frontière la dɔw b'a taamaw sen na u bɛ don Mali ta kɔnɔ Mali ta fana n'u sera frontière la Maliens fana bɛ taama ko ka taa don Senegal ta kɔnɔ aw minnu ye kartigiw ye tiɲɛ don wa fo k'an bɛɛ sɔrɔla ko in na a banna wa bon tu n b'i fo an ye transporteur de ye an fana bɛ baara in na a bɛ wagatinin bɔ an ye gɛlɛyaw sɔrɔ comme an ye nɔgɔyaw sɔrɔ a la Kaolack incident kɛlen sira tigɛra n'an ka mulu bɔra u bɛ da frontière la parce que an b'u yɛlɛma wɔlɔfɔ mulu kɔnɔ wɔlɔfɔ mulu mana na ka se frontière la fana bɛ dan yen parce que bɛ tigɛ u sen na u bɛna don an ka mulu kɔnɔ u bɛ na mais an ma tile 10 tɛmɛ ko in banna a ma tile 10 tɛmɛ donc an y'an ka baara daminɛ normalement hali kunun wula fɛ an ka mulu kelen bɔra présentement a bɛ Sénégal kɔnɔ a bɛ ka taa Dakar su in na ni Ala ma basi a bɛ don Dakar donc pour le moment problème tɛ yen mulu min bɛ bɔ Dakar anw bolo o de bɛna n'a ka passager fo Bamakɔ Africa Star don min bɛ bɔ Bamakɔ yan nɔ Africa Star de don fɛnɛ a bɛ passager minnu ta yan fo Dakar olu tɛ don mulu yɛrɛ kɔnɔ an bɛ ka baara kɛ ten de sisan yɛlɛmɛlɛmɛ in bɔra baara daminɛ na basi ma k'a la basi fosi ma k'a la au contraire baara daminɛ ministre tagalen Kaolack fo ka bɛnw kɛlen frontière min bɛ yen nɔ ko Musala n'o ye Sénégal kɔnɔna ye ne ye n ka mobili kelen bila ka taa a falen don n y'a dan frontière la mayina min commissaire min bɛ Musala n b'a dɔn a bɛ n dɔn wɔlɔfɔ don a ye n wele a ko Koni mais quel est le problème n ko a ma problème tɛ yen dɛ aw de ye problème ye ne bɛna passager jigin de k'u don aw ka mobili kɔnɔ ka taga a ko non Koni faut pas faire ça ko bɛnkan sɔrɔla ko mɔgɔ fɛn fɛn incident créé Kaolack fɛn fɛn sɔrɔla i tɛgɛ la k'u minɛ fo a bɛɛ datugula a bɛɛ déféré la ko n ka mobili bila ka tɛmɛ sécurité bɛ yen kuma banna fo ka bɛn kɛra ko n kana sɔn ne ma fiyewu n ko d'accord ni e yɛrɛ ko ten problème t'a la o kɔfɛ n y'a ɲini sira wɛrɛ fɛ n'o y'an ka tɔn mɔgɔw ye n'o ye CMTL mɔgɔw ye ko bɛnkan sɔrɔla ne ye mobili labila mobili tagara Dakar o don fo bi mobili bɛ ka taa fo Dakar o bɛ ka segin problème fosi tɛ yen Ala yɛrɛ ta kɔ simanta mobiliw ni negeta mobiliw i b'o kalama bon n tɛ se ka n da don olu taw la parce que anw ye karitigiw de ye bon pratiquement camiontigi ninnu mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen k'olu kun ka kumaw fɔ ne bɛ kuma ka dan n ka niveau voilà pourquoi n tɛ fɛ ka fɛn fɔ o la sinon an bɛɛ transporteur an kɔni bɛ taa an bɛ segin aw bɛ bɔ yan car bɛ fa a bɛ taa a falen fana bɛ bɔ Dakar ka na yan car bɛ fa don dɔ la a tɛ fa a bɛ dépend don garisɛgɛ don quoi don dɔ la i bɛ mobili falen sɔrɔ don dɔ la i b'a sɔrɔ mobili bɛ moitié plein na don dɔ la a bɛ se ka tɛmɛ moitié plein na 40 passagers comme ça a kɔni bɛ bɔ ni passager minnu ye a n'olu de bɛ taa fo Dakar u tɛ jigin sira la ka don mobili yɛrɛ kɔnɔ o kuma kɔni t'a la kɔni banna Bamako Dakar direct n ko hali kunun dɔ taara n'a ka di n b'a liste passager bɔ sa k'a d'i ma yarɔ kɔni y'a dan ye voilà ayiwa i ka kumakuncɛ kuma ye mun ye Sénégal ni Mali cɛ bon ne bɛ se ka kuma ni nin sugu nana an kana
dusu bila hakili ɲɛ. Ne bɛ se ka kuma min fɔ je crois bien que sitanɛ de donna kow la sinon Sénégal ni Mali an t'an na ni ɲɔgɔn ye an bɛɛ bɛ nafa lase ɲɔgɔn ma Mali bɛ nafa lase Sénégal ma cogoya min na Sénégal fana bɛ nafa dɔ lase Mali ma ten tɔ donc ni furugufurugu nana ni ɲɔgɔn cɛ an ka dilan ni hakili ye k'a fɔ Mali population ye maa t'i ka sara tigɛ i yɛrɛ ye k'a fɔ Sénégal population ye maa t'i ka sara tigɛ i yɛrɛ ye accident bɛ kɛ don o don mais an ma ni ɲɔgɔnna y'a la o tuma k'o ka dilan ni hakili ye pour que baara ɲɔgɔnya bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogoya minnu na o de ɲɔgɔn tɛ sinon an ye ɲɔgɔn terima de an ka jamana fila ye teri de ye dɛ nin ko man kan na an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ incident ye k'a bɛ gɛlɛya o de ne ka kumakan ye. An bɛ fɔ Koyita. Fɛn min ye kunun ye jɛrɛjɛkuluba dɔ bɛ yen ko sigida yelen o wulila ka Sabalibugu kurani maaw k'olu sɛgɛrɛ ka se ni hɛrɛ ye ka da kan u taara furaw d'u ma u ye maaw jeli ta k'a lajɛ jabɛti bɛ maa minnu na ka fura d'u ma u ye kunnafonidilaw wele a kɛnɛ kan fɛn min sɔrɔla yen kuma minnu kɛra a kɛnɛ kan yen nisɔndiya la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Sigida yelen ka bɛn n'a ka hami tɛ dɔwɛrɛ ye ka a sen don an ka kominiw ni komini kɔnɔdenw ka ɲɛtaga baara la donc sigida yelen dira o hukumu de kɔnɔna na donc ni o kuma ye tiɲɛ diyagoya ye fɔ an ka wuli k'an sen don baara de la donc i tɛ se k'a fɔ k'i b'i sen don sigida ɲɛtaga baara la cogo si la n'i ma kɛnɛya ko fɔ donc kɛnɛya kɔni o diyagoya de donc sigida yelen y'a ŋaniya siri a bɛ san damadama bɔ bi san o san an bɛ dugu dɔ ta ka taa ka fura ni dɔgɔtɔrɔw wele médecins wele ka na di o dugulamɔgɔw ma ka fura d'u ma fu u ka baganw yɛrɛ lajɛ fu bɛɛ b'a kalama Mali kɔnɔ bi diabète ni tension de kɛlen don bana de Mali fan bɛɛ fɛ bi surtout mɔgɔkɔrɔba kunda sigi yɛrɛ de kɛlen don o de kan an ka mɔgɔkɔrɔba bɛ se ka bɔ cogo min na ka na u yɛrɛ lajɛ ni diabète t'u la ni tension t'u la muso kɔnɔmaw olu fana bɛ se ka n'u yɛrɛ lajɛ fura fana bɛ yan denmisɛnninw kama donc o de y'an ka bi sigi kun ye pour que an bɛ se ka an sen don an ka commune ɲɛtaga baara la cogo min na tile kelen de don journée kelen dɔrɔn de don musaka in a wari taara miliyɔn 5 ani dɔɔni de la donc an y'o de don fura la o don matériel la ka Sabalibugu population magɛn ni o ye bi u ka se ka na u yɛrɛ furakɛ cogo min na fu pour que bana an bɛ samiya waati min na bi na bɛɛ b'a dɔn nin waati sumaya wagati de fɛnɛ soso bɛ yen ji bɛ yen donc o de kɔnɔna na an y'a kɛrɛn ka bɛn nin waati fɛnɛ ma u ka se ka bɔ k'u yɛrɛ lajɛ pour que bana kana se ka u bin ka to so kɔnɔ ka fɔ ko tension in bin i b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ parce que u tɛ bɔ ka t'u yɛrɛ lajɛ n'a a ma fɔ ko bana b'u la donc ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye an ka baara daminɛ o de kɔnɔna na u ka bɔ k'u yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔ bana bɛ mɔgɔ min na fura bɛ d'i ma ni bana t'i la n'a sɔrɔ a daminɛ b'i la o fana bɛ f'i ɲɛna i kɔlɔsi nin dumuni na i kɔlɔsi nin fɛn na pour que a kana se ka kɛ sababu ka dankari don i ka adamadenya la Sabalibugu kuran dɔrɔn tɛ a tɛ dɔn an y'o fɔ san o san an bɛ lasigi kɛ siɲɛ kelen an bɛ dugu dɔ ta Sabalibugu kuran de garisɛgɛ sɔrɔ ka ɲinɛta sɔrɔ ka d'a kan a kɛra fɔcogo de an ka ɲɛmɔgɔ bureau n'a bɛ f'o ma ko comité exécutif bureau olu de choix binna Sabalibugu kuran kan mais a tɛ n'a fɔ yɔrɔ tɔw ko an ɲinɛ n'u kɔ comme san o san siɲɛ kelen don donc olu ye chance sɔrɔ ɲinan ka ɲinɛta bénéficier o de y'an se Sabalibugu kuran na bi madame bɛ se ka enquête mener o la ani ONG tɛ ɲɔgɔn bolo ani barre de fond tɛ ɲɔgɔn bolo ani état tɛ ɲɔgɔn bolo an jigi dalen an yɛrɛ de kan an ka tɔndenw an yɛrɛ an ka cotisation wariw an ka kati wariw ani kɔfɛ kɛsi bɛ sigi ni ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ min ye i bɛ miliyɔn ta bila kɛsi kɔnɔ an tɛ b'a la ni 100 b'i bolo i bɛ 100 bila kɛsi kɔnɔ c'est à dire jɛkulu in dabɔlen don ɲɔgɔn dɛmɛ de kama donc an se ka sigi an bɛ gouvernement kɔnɔ o la ou bien k'an bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ k'u kana dɛmɛ an ka d'an yɛrɛ la an b'an ka fila n'an ka dɔrɔn de fara ɲɔgɔn kan ka nin baara de kɛ sinon wari tɛ bɔ yɔrɔ si a b'a yɛrɛ de kun association wɛrɛ bɛ yen sigida yɛlɛ sigi kun o yɛrɛ de ka association fara ɲɔgɔn kan ka mouvement fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ka o tɔgɔ da ko sigida yɛlɛ ni i ka association bɛ yen i n'a bɛ jɛ an bɛ baara kɛ i ka association tɔgɔ a tɛ yɛlɛma a b'a nɔ na i ka objectif fana a b'a nɔ na mais an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i b'a fɛ ka laɲini min k'i ka sigida la i b'a fɔ an ɲɛna an b'i accompagner n'an fana mɔgɔw b'a fɛ an fana b'a fɛ ka baara min kɛ an b'a f'i ɲɛna i fana se ye mun ye i n'i ka jɛkulu an fana bɛ an accompagner ka jɛ ko baara kɛ an bɛ baara kɛ o sens de kɔnɔ bon ne kɔni b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment maliyɛnw an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ jamana bɛ dingɛ de kɔnɔ même pour ka micro fɛ hali sisan maliyɛnw an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka comme on le dit la an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɛsin jamana in baara ma an ka dɔn jamana in mɔgɔ si tɛna baara an kɔ n'an y'a ci an de bɛ tila k'a dilan donc yan'a ka ci an ka dilan jamana n'a ɲɛna a ɲɛna bɛɛ de ni ala k'an kisi ni tasuma wulila la a bɛ wuli an de la donc ala k'an kisi o ma n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka jamana in k'i yɛrɛ bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn président ye k'a fɔ ko ni ne tɛ jamana a tɛ jɔ ni bɛɛ o hakilila bila i ka baara kɔnɔna na jamana ni ala sɔnna a bɛ s'a kɔrɔ n dalen dɔ la fana bɛ se
Bayarafo. Abi sila hamifo. Antin yami ko gabo madu la ku kanto ku yi iwele bogo jennenka commune 6 la akiri atera jumadu emirina tay mu kini yami mogo we di ni soja ka soro ika ni sogoya mi yen toro dron ka fulo ka ko filiba min kera dossier ko koni yen toro sinon le lycée koni netumbado ka tena ke foye ni petar mu yete quoi be mi wele ko marfa ibado marfa muguni ji bona kan quoi bado voilà teke muguye vraiment awa sewara be vraiment cour d'appel faux en cas magistrat ou de kera sinon vraiment kera chogamina bonia me mogo assigné tribunal la kasoro atina na kaka bon tribunal mi anwelera amtemin kalama au conseil ko de fora ni yalla je mandat damina au conseil uta kalama mandat bantuma il parle de 2014 et de 20 mai 2020 bon ni date cité en kakola et puis mami est fini sebe allez vous savez les instances du haut conseil c'est structuré quoi texte ou B voilà la benendo quoi c'est-à-dire saria ou gafo abe donc mogotisi ka i pendron ka fo et unité parce que fin be au conseil élection globale surtout au niveau du bureau exécutif et on conseil bureau mimbeno au bureau c'est le bureau de 2015 dans notre gamina bebodo bon donc effectivement à Bana ils ont dit 2019 mais c'est n'importe quoi parce que ari comme utala hari utakalama le bureau du haut conseil finit le 20 août 2020 le 20 août 2020 donc depuis août jora 2020 mankan commencera ko ya soro bana fana be bo anyanka membre BCB ka fo bo mandat dum bana and ho conseil dronté hari bureau dama dola wa soro mandat fana bana mais pour des raisons de bana ko amassé ka moko faranyogonka bon donc pour que élection fana il faut que moko ka bo sigoro kana mala bon donc anyaye la situation était difficile kono nana fanga yele bana bo fanga yele mena ko fait ça on est rentré dans ce qu'on appelle la transition comme au conseil ka statut que nous sommes reconnus du public les 6 précédentes en tout cas conférence Mounou Temena. À chaque fois, quand même, Annie gouvernement de Zérakake. Bon, donc, pour le faire, alors, avant d'arrêter une date, on propose, un date, on propose un encagnement et ministère de l'extérieur. Bon, à nous, c'est signé qu'il était signé flatté avec des preuves, mais à chaque fois, Tumba faut en cadio, ni en donnant, enfin, aussi, les conditions sont réunies. Bon, là, avec ça. Bon, comme mot de Bouwele Kana. Mais ça aussi, c'est vrai parce que, Bana Inana Mo, tout Mamérique, faut Banabe, mais quoi. Bon, Bana Fana Mera, on a continué, qu'à prolonger, mais avec l'ensemble, en cas de démembrement au Beba Kalama. Bon, en djede donc quoi. Donc, en Béjera ka au Douactu Ladje. Bon, Anya et San Nanaka Yele Massa. Faut qu'on ouera. Mo Besseka voyager bi. Même s'il y a quelques restrictions, mais ce n'est pas comme l'année dernière. Donc, on a appelé pour vraiment Oukana, Kaseka Shonke, en Kabonina quoi. Bon, ini alache ni usaria mogoyu alamina kafo et au conférence iteke ou bien au président. Mais président mimbe faire nama ka mandat ni mogo masiga ka mandat di avec Etchoudi ou bien ni mogo ma faire non j'étais vraiment surpris. Bon, j'espère que ni nyogon kana mo aussi sur mal là parce que avec dégoubla mogo là donc aller y aya fait ticket to mena presque to min kadai tout est contraire à nos textes et nos statuts aya ka critiquer. Bon, et puis la preuve Falana Mimbe on est assigné le 2 septembre assignation nati au conseil. Mais le plaignant, lui, s'est plaint les 3. D'un coup, il a sur des maoulos. Mais c'est ça, quoi. C'est-à-dire, c'est tellement choquant, honnêtement parlant, parce qu'on s'est vu pendant 5 jours dans une situation, peut-être l'erreur d'une justice qui n'a pas été très bien rendue, nous a amené pendant 5 jours de bourhaha. Alors qu'en fait, il n'y a rien. Parce que le plaignant n'est pas membre du Haut Conseil. Conseil membre, au Conseil, le bureau exécutif a 19 membres. Les 19 présidents, là, je n'ai pas dit les affiliés, mais le bureau du exécutif. Mais à Bembolo Nakadi Sebedima, Jawara Kele Mimbala, c'est le président des Maliens de Côte d'Ivoire, autour de Mamadou Jawara. Bon, donc, mais c'est pas le plaignant, il parlait le plaignant là, le plaignant du Gabon. Ok, Ako, il est nous savons que l'association, c'est-à-dire le Gabon, il est Gabon Dronté. Tu sais, en cas constitution, donc article d'Uruna, comme Mabkadi Mama Malien, il y a association ni Makelen de Dobi, ni groupe de Mohadamadion de Farlagnon Kake, Ayamorlem BBC Kake. Bon, mais ce qui est gênant, c'est que nous, au Conseil aussi, nous sommes quand même une association sérieuse là, reconnue d'utilité publique, qui avons des engagements qui sont en collaboration avec l'État du Mali. Nous connaissons nos adhérents. Au Gabon, nous avons le Conseil de Gabon qui a adhéré chez nous, qui ont voulu demander à Baka cotisation Iramimba Irako, il a adhéré.
Bon, il faut payer régulièrement ses cotisations, il faut respecter le truc. Donc, au Komaga Kile Mimbe, au Nedeo Nyemogoye, Mambrou be Barala, Sunitle. Bon, nous, parce que effectivement, bureau sortant, il y a eu des difficultés. Bon, donc, Uluko, toujours Oubeke, quand on non. Mais on ne peut pas les empêcher ça. Lorsque nous allons prendre des dispositions, est-ce que moi, quand je faut bloquer ko anka conférence ke ini ala che mogo min ba fe ka au conseil dirigé jamana biwulu wula déplacer kana et ulu beya e ba fe ka ke ulu nyemo woyi e be tla ko ulu bloquer ka fo conférence ke parce que juju ma barake kanye sari ma bato kanye est-ce que c'est normal et ulu be souvenir jugu garder la ke donc c'est ce qui s'est passé. Alors moi je pense que c'est une grosse erreur pour peut-être ils n'ont pas d'ambition, sinon si tu as l'ambition tu peux avoir affaire à Habib mais pas quand même à la structure qui est au conseil. Président, délégué d'Oubé en Harsa. Délégué Kelemata. Il y a au Kelemata parce que c'est devenu un défi. Parce que Ounana Ouka Djamano Kono, Tonye Ouka Tonde. Est-ce que tu vois? Donc quelqu'un qui a fait, d'autres sont là-dedans depuis plus de 15-20 ans. Ils sont présidents, ils viennent à chaque conférence et ils font du boulot là-bas. Mogotou Sara. Ma façon kanu de yake ubake donc ambu foku walimando donc Mali den kanka fo parce que ni aye ulube na yere ka déplacer kana les billets sont chers, conditions restrictions bala à cause de Covid bo kana yam fana ni be na yam wajibi be na ka famille de dépenses vrai boy mais nous na les muga peut-être ils étaient venus pour 3 jours ka bara blaki ka demba bla oye façon kanu de note mo munumbe ke kuma pour gansa Mali on ka munumbe ko conseil ulute ni kuma fo. Mais moi, je vais ou t'es candidat. Mais si son candidat non cabinet, est-ce qu'il va demander un de ces candidats ressort? Ni manquant bien, John des candidats. Et Abib Kaboué, mais John de Bedouin. Même si on a dit que quelqu'un peut se présenter plusieurs fois, mais on n'a pas dit qu'il doit se présenter une fois. Ambenim Bela et quel est le candidat? Mais Oubemi, Mounoube Mankanchi, c'est-à-dire Kofla de B, Do Bala ou Bekuma ou Tefendon et Akola. Bo Do Bala ou Bekuma ou Loutaï Hasidiaï. Bo sinon, franchement parlant, ni be au conseil Kakodon, mais Harry Boulaina, jusqu'à ce que conférence Beke. C'est la candidature est ouverte pour tout le monde. Mais Oulouta Kera Bougouni examen, il était qui n'était qui. Mandat, il faut limiter des mandats machin. Ok, mais le mandat est limité parce que 5 ans c'est fini. Mais on rébelote. Donc, on a qu'à dire Mami, Ikana, tu te présentes. Ça fait d'amatou pour signer. Beaucoup 6 personnes. Avant, on avait dit qu'au million de temps, et ça, on avait voté ça. Million de temps, comme Mozi, des ongas dorment qu'il y a un au conseil. On va t'acquiescer de quoi? Avec ta question de quoi? Ni président Kouramintara, au moins, il va s'entraider avec ça. Bon, on s'est embêté de la cabote. Ou qu'on fait, alors, il y a que, à comment il faut tout mamina, moi aussi, ma faute depuis que au vote kera. Faut comme vote Kouranana, ou comment ça va soulever. Nous, on allait faire un truc, un CA, en bas, mais ou bas, faut comment faut tout mamina, sur le Dieu merci, délégué ou nana. Le quorum était largement atteint. Neko bon, au kana mo anka son titokotinya. Bon, anka ni boy, amana diama, maïkake candidat. Le seul garçon qui est sorti, c'est le président de Malin de Mauritanie. Au Kélin de Bora Kabeke candidat, Mavere Maï. Bon, donc Mavere Maï. Bon, ok, maintenant Abib Koni, son mandat est fini. Mais maintenant, on ne va pas jeter aussi le haut conseil sur la route. Non. Mais il faut que quelqu'un soit candidat. Mais si les gens ne sont pas candidats, au Korodé, moi je m'oblige quand même de garder la maison jusqu'à ce que, parce que pourquoi ils ne sont pas candidats? Parce que Baribo de Balaou. Non. Ni Maï dorme Kélin dans la Kawele, de Bafo gouvernement. Quel gouvernement? Le gouvernement nous a donné en 2000, on est en 2021, il nous a donné 15 millions. Ça peut être Hari, Kayero Fra, Atobo, bâtiment Kaboya et bâtiment Kabotola. Millions de dollars, John Sara. Bon, donc, et puis heureusement que pas, heureusement, parce que Bana de Côte de dos, sinon, en cas mission ni en cas féon. Mais, s'il te plaît, c'est dans les 120 millions par an qu'on dépense. Bon, comme on va donc dépenser les bétos, t'as été au Tigna de Rondé, mais où t'as fait cacaille. Mais sinon, ceux qui parlent là, il n'y a ni Karajo, ni Bekarajo, la moumou be téléphone. Il y a fouillé à Alakama, na Habib ma noro ferna. Bi, c'est l'obligation. Parce que moumou nana. Donc, finalement, ou l'outé, c'est Ukasago et Moussa. Vous savez que Chiwa, ou bien, mais, moi, c'est-à-dire que c'est la question que je me pose. Bon, sinon, petit coq fait un kanake. Donc, ni fait manake. Mais si lui il est candidat au Gabon, à Kafenke, et qui vient, puisque le mandat est fini, mais à Kanake, élection Kanake. Et on te montre bon, donc vraiment, à où l'issue, à où de Kankanin l'adje, donc il faut vraiment faire un bala, il faut tchogoni à réalité Kajanyokona. Ça, moi je défie n'importe qui. Bon, à tout est vraiment à la Malion Bonina quoi. Parce que vraiment,
parce que mo munumbe kuma il va donc si quelqu'un est sincère har na foro ki be majalagi il va faut akasa ayaka nyuma yake de vraiment bon mais en hakila nina frila bebe flio mais udulta ye hasidiya toga mina parce que ou ben ka yero c'est-à-dire fasi jugu ka inventé et ne mi kedu utofo ika juguma o bo drone fo iye nyuma munke non juguma ko ni ne ka juguma utofo de ulu de be juguma taka nyesi nama mais sinon ne ma juguma ke masi est-ce qu'il y a femme donc c'est eux qui ont des problèmes sinon normalement ne fana e fenke ci fen chama ke maliou et pourquoi autofo il m'a eu quoi date soma donc ama ke hasidia yowa bon donc aussi c'est leur haut conseil puisque le haut conseil chaque machin on présente le bilan financier on présente l'activité totale mais donc s'il y a un manquement quelque part ou bien est-ce que quelqu'un doit participer à quelque chose même soit financièrement ou même seulement des idées seulement pour faire fonctionner parce que en général en tas d'ambéditaïm haut conseil bon les gens peuvent dire c'est que vraiment, moi je pense comme ça, mais Kaoulidron, Habib Kabouin, il a fait ceci, il a fait cela. Mais est-ce que moi j'ai l'ose au conseil où je vis là-bas? Non. Mais c'est un bureau d'Alentewa. Même dans à Koursou, s'ils ont des problèmes d'argent, il y a des choses à régler, ou bien vous voulez mettre en bas de là. Mais alors, pourquoi ils ne parlent pas de ça? Ils sont là, ils croient que c'est un bureau quoi? C'est une institution, ou bien c'est une administration, tu as l'argent, tu gagnes, tu as un salaire. Et n'est pas qu'à la Kamani Kirakama, Dongodo, mais en cas d'autorité Chamafoni, en Taro Gossi, ou Bedale au moins en Kakuma. C'est combien de fois où il y a un baoué pour Nambora, aux gens, c'est Karnina, ni passeport, à Kaseka Nogoya, Nambora, Amana Ouelé, quoi, Bessara. Afana Bessara, Wakabarachewa, bon, télévision privée, ni à Ouelé. Africa te dit, bon, 250 000, Ortem te dit 300, les autres, les nouveaux machins te dit 125, Chérif là, 125 000. Bon, ni à Tonou, fracassé. Donc, chaque sortie, il faut prévoir au moins 1 million et quelques. Pour que Malien l'extérieur qu'il faut, Anika Kafka, c'est-à-dire qu'à l'adje, qu'il faut vraiment autorisation à Nyanyogonye de Nindefora, ou Kublaga qui l'a, enfin en bout de main. Mais autant Sarako Keo. Est-ce qu'il nous paye pour ça? Bon, donc si c'est le cas, alors vraiment en cas à la candemé, en cas beau hasidi à la quoi. Parce que moi je crois que ça c'est devenu Nanko Ambenike, Nado Nambe Faso Joning, tu vois là quoi. Parce que quelqu'un qui veut faire, tu viens, tu dis bon, moi je suis candidat, tu allez hop, tu remplis les conditions, il n'y a pas de tu es candidat. Est-ce que tu vois? Mais le reste là, le Mali, un million Mougande de Mala. Mais elle est comme par exemple, elle est 1 million 700, 1 million 800. Million frères de Madje Kapé candidat. Bon, ni à l'élection, nana aussi t'es intéressé. Peut-être tu as 8 millions inscrits sur la liste, ma million Segui, mais Mali ma million Mouga. Mais ni à Djatemina au finish, million Keme, million Kele Animba Kemeni Doni, Bidour Nyogo ou le président voté. Mais tout nous besigou beba. Mais c'est or que voter c'est un devoir civique. Quelqu'un doit dire bon c'est une machin, je vais voter. Bon, haut conseil pour parler de ça normalement. Mais chaque pays a un haut conseil. Mais il faut animer d'abord là-bas. Au lieu de taper sur Habib. Mais vous êtes dans des pays, là-bas il y a des conseils. Jamana conseil. Mais aucun quelqu'un pour taper là-bas. Maintenant, nos Bora Namanye, vous remontez vers nous, mais tout le monde seulement Habib, parce que là il y a une soutra, donc au Dimi Boula. Mais donc vraiment, Ninko ni Namanyogo Yafasa, ou Namayafa Nyogo ni Manisa. Président kuma lawa ni duwawu jamana ye balaka jambe duwawu ke kanyesi malien de kofe malien vraiment mugo munundo c'est des soldats bon ka ube barala et puis vraiment ube jamana bufo jamana kanuna parce que niya ye ube no bi ube kasiko ou desera yere harika document administratif soro pour que kaseku régulariser ku ka baraka tranquillement dongodo ambo kuma fo. Donc ça, vraiment, c'est bouffo. Harsa ou Kadjija. Mon côté, c'est que Jamana Soro, Kafaleni Kadjamanaye. Bon, c'est un manquement très grave. Mais encore ni Ambekoumat. Bon, pour que, aux solutions, Kassé Kanya, mais seulement Mena, mais à Tambolo. C'est-à-dire, on est obligé de discuter avec les autorités. Donc, Harsa, Awa ou Kamouniou, Kadoua ou Kouye, ou Yeromina, Alaka ou Kako Benoya, Alakou Ben surtout, Alakou Ben.
parce que olu de ye Mali vitrine ye an bɛ min wele ko dungare bon à travers eux Mali en tout cas ou ka comportement avait impacté Malien ka ko la donc vraiment ils sont là-bas pour nous tous ils sont tous des ambassadeurs donc an b'u fo k'u waleɲumandɔn an bɛ dugawu k'u ye ala k'o tana ala k'o kisi et puis ala ka sagiso nɔgɔyaw ma parce que i b'a dɔn taama ka di ni sagiso b'a la bon sagiso ye ala ka nɔgɔyaw ma n'u bɛ na fana ala ka bɛɛ nɔgɔyaw bolo donc ka sɔrɔ vraiment u kɛnɛma ni bɛ na ani ka o sɔrɔ donc a don ye min ye an ka jamana ye an ka jamana de situation gɛlɛma de la bi an bɛɛ kan ka bolo di ɲɔgɔn ma parce que le pays a un problème on a besoin de tout le monde bɛɛ kan ka dɔ kɛ bon pour que an ka bɔ ni situation na parce que ni an ka jamana lajɛ ka jamana kɛrɛfɛlaw lajɛ a bɛ comme an bɛ retard la an dun kan ka taa ɲɛ an tɛ segin kɔ parce que on a des hommes de valeur donc vraiment ala sisan minnu ala ye Mali ta ka don minnu bolo parce que fanga ye ala ta ye n'a y'a di maa min ma bɛ dugawu de k'a ye parce que ala de t'a dɔn a y'a di maa min ma bon donc o kɔrɔ de ale de a bɛ ale de bolo donc ni ka kegu bɛ dugawu de k'a ye ala ka ɲɛ a bolo pour que an bɛɛ ka se ka an yɛrɛ ye a kɔnɔ an bɛɛ ka se k'an sɔrɔ a kɔnɔ donc vraiment ko kɛnɛya d'u ma toujours ka hakili ɲuman d'u ma ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ c'est extrêmement important bon an ka balimaw fana minnu bɛ difficulté la kɔrɔn fɛ an olu fana an bɛ dugawu kɛ ala k'o bɛɛ ban pewu parce que bi u bagan hali sɛnɛ u tɛ se hali mɔnikɛla u tɛ se donc olu an bɛ dugawu kɛ ala ka nin bɛɛ ban bon nin dun tɛ se ka ban n'a ma bolo di ɲɔgɔn ma ala ka nin sɛyitani fara vraiment ala ka maliyɛnw bɛn ala k'an bɛn ala k'an bɛn ala k'an bɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc vraiment nin de ye ka dugawu ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma sila ayiwa an tɔma i ni sɔgɔma marhaba Jawara tɔma ba Jalo Jawara kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi aw ka pamuru a bɛ yen a bɛ yen a bɛ min di aw ko aw Jawara la ka turamagan muru in bɛ a bɛ min dama dabangile aw muru in bɛ pamuru in bɛ min e t'a fan dɔn cu ni y'anw Jawaraw tɛ maa t'i da don ni kuma yɛrɛ la a ma dɔn a bɛ yɔrɔ min pamuru dɔnnen don kɛ a bɛ dugu jumɛn na k'o ye sokɔnɔko de ye ça fait aw ka gundo de fɔ non c'est sokɔnɔko o tɛ kɛnɛma kuma ye o i Jawara Rasira marhaba ba ayiwa mun bɛ maa da la teliya o b'i sen na teliya dɔgɔnɔcɛ bɛ an bolokɔrɔ yan sɔgɔmada in na n'o ye Adama Jɔngo ye ayiwa ne b'a fɛ ka ɲininkali tɛnku a la ayiwa ka foli ni tɔnɔ ta ka lasi radio ɲɛta lamɛnbaa caman na musoman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dɔw ɲini lamɛnbaaw fɛ ko dɔw kɛ jamana ye ani an yɛrɛ fana bɛ ka baara minnu sigi sen kan nin waati in na min ye Adama Jɔngo ye ale ye dɔngɔnɔ ye dɔngɔnɔw ka jɛkuluba minnu bɛ yen n'olu fara-farala ɲɔgɔn kan association bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o kɛ jɛkuluba ye o ɲɛmɔgɔ ye ale ye Adama se aw ma Adama aw ka yɔrɔ la bi n'i y'a jateminɛ Baɲankara mara yɛrɛ ka taa Bankas ka taa Koro nin bɛɛ yɔrɔ ye bi min ye jamana camancɛya fan ye gɛlɛyaw bɛ yen bi lakanabaliya ye a sababuya ye ni mɔgɔ min e ɲininka bi sabu hali ni dɔgɔkun kɔnɔ a y'a mɛn k'a fɔ jamana kɔnɔden gansan dɔw taara yɛlɛ minin kan ka t'u bɔnɛ u nin na u tun ye Mercedes la ni n'a ta bɛɛ sa e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ lakanabaliya la aw ka yɔrɔ n'a lamini na Jawara i ni ce i ni baraji an bɛ ɲɛta ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen fo k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo n'i ye lakanabaliya kuma fɔ Bamako yan foyi tɛ mɔgɔ t'a faamuya u t'a dɔn fɛn min de don mais lakanabaliya a bɛ min se adamaden ma a bɛ tɔɔrɔ ni degun min se sigida ma tiɲɛ na an bɛ se ka dɔ fɔ a la bi parce que n'i ye Moti région ta commune 100 ani commune 8 de don bi lakanabaliya sababuya la commune 20 ani commune 7 o de bɛ jamana ka bolo kan 20 ani 7 o de bɛ jamana ka bolo kan tɔɔrɔ tɛ yen tɔɔ bɛɛ bɛ maa wɛrɛ de ka bolo kan 27 min fana bɛ yen n'a bɔra Sevare n'a bɔra Mopti commune na ani Mopti commune yɛrɛ dɔrɔn kɛ tɔɔ bɛɛ lajɛlen ala ni donso de sababu donc commune tɔɔ ninnu na i bɛ se k'i miiri mɔgɔ bɛ ji min cogo di u bɛ sɛnɛ kɛ cogo di balo kɛ cogo di u b'u ka baganmara kɛ cogo di parce que u t'u yɛrɛ ma u t'u yɛrɛ sagoya la mɔgɔ wɛrɛ de ka sariya b'u kan o de bɛna f'u ye a ye nin yɔrɔ sɛnɛ
kana ni yɔrɔ sɛnɛ o de bɛna f'u ye a bɛ taa nin dugu in na a bɛ taa nin dugu in na marifatigiw oui o de bɛna f'u ye fana ni aw sɔnna anw ta ma o de la a bɛ se ka bɔ ka taa hali a ka sangaw foli kɛ n'aw ma sɔn a bɛ taa bi bi na n'i ye Moti région ta tiɲɛ don maa 30 maa 100 o fagali an mɛnna k'o mɛn nka kelen faga ma jɔ dɛ ka dugu datugu u tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si k'u sago ɲini k'o sɔrɔ o ma jɔ donc samiya min donnen filɛ nin sisan n'i ye surtout an ka zone ta an ka zone ye sɛnɛkɛyɔrɔba de pays Dogon yɔrɔ jumɛn an b'a fɔ pays Dogon o ye bi Bandiagara région ani Douentza région n y'o 2 fara ɲɔgɔn kan ani San région dɔɔnin b'a la commune 68 de don pays Dogon bɛɛ mais bi sɛnɛ bɛ ka se ka kɛ yɔrɔ min na n'i ye sɛnɛkɛyɔrɔw ta 100 yɔrɔ 60 bɛɛ an b'a fɔ ko les terres arabes tɛ ka se ka exploiter donc 40 sigila 40 de bɛ yen population bɛ ka se ka min exploiter donc déjà an bɛ se ka an projeté ka bila sini na ni samiya banna dɔrɔn kɔngɔ de bɛ yɔrɔ in na ɲinan samiya n'a banna kɔngɔ de bɛ don salon ni kelen kɛra an ye alerte kɛ ka wuli ka kuma ka lettre sɛbɛn ka fɛn caman kɛ nka fanga min tun bɛ yan waati la o ma se ka fɛn kɛ a kɛra sababu ye baloko gɛlɛya ye maa 93 de sɛgɛrɛ donc pour que u ka se k'u balo san kelen kɔnɔ tonne 21 de tun kan ka ɲini ka d'u ma bi na gouvernement sera ka tonne 15 ɲini ka taa a tɔ gapu bɛ yen CEDEAO nana ni min ye non an ka président yɛrɛ bɔra ka taa Moti ka taa ka t'o di o kɛra nka kɔsa in fana na CEDEAO fana ye tonne 7,000 ani 772 o ma sanfɛ fɔlɔ n'o tɛ CEDEAO y'o di Mali ma ka d'a kan gɛlɛya bɛ nala o dannen bɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko san ani Kucala a tɛ se aw ka yɔrɔ la o ma s'an ka yɔrɔ la mais président ye min bila ka taa o ye 15 ye ça veut dire toujours halisa il y a un gapu dɔ bɛ yen min kan ka ɲini ka fara kan donc vraiment lakana kɔni a kɔlɔlɔ an tɛ se k'a fɔ ka ban bi n'i ye pays Dogon ta école 400 ani école 11 o de datugulen don 411 écoles 2 semaines min tɛmɛna yɛrɛ 2 datugula ka fara kan a kɛra 413 k'u kana kalan kɛ Toroli école ani Jean école donc banbaji walew nana mɔgɔw nana n'u marifa ye ka na babali kɛ defu yɛrɛ ɲɛkɔrɔ na donc kɛra école 413 ye école den 100 ani 40 kelen o de tɛ ka taa école la donc ɲina an y'a ye defukɛla minnu b'u cɛ la o tun ye maa 1350 ye bon an ko an tɛ se ka sigi k'o lajɛ an kɔni an ka collectif an sera ka u labɔ burusiw kɔnɔ minnu ye dugubaw la ka cours de rattrapage k'u kun k'u inscrit maa 600 ani mɔgɔ 29 ɲɔgɔn sera ka defu kɛ tabarikala bon o n'a ɲɔgɔn de bɛ yen jiko kɔni an t'o fɔ jiko bi pays Dogon na a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko des points d'eau château b'a la pompe b'a la ani hali yɔrɔ min ji matarafalen don ka les petits étangs d'eau à peu près 913 points d'eau o de bɛ panne na bi pays Dogon kɔnɔ sur 1200 donc ji tɛ sɔrɔ fewu donc mɔgɔw segila u bɛ ji kɔrɔ ji nɔgɔlen voilà ATT yɛrɛ tun taara sɛgɛlɛ min kɛlɛ ka bɔ an kɔni n'an ma kɔlɔsi san damadama a bɛ se ka na ko kura sɛgɛlɛ bɛ na tugun a bɛ na donc nin bɛɛ ye gɛlɛya ye en même temps n'an ye faso yɛrɛ ka dɛsɛ fana fara kan a gɛlɛya ka bon sɔrɔsiw tɛ aw ka yɔrɔ la bon bi sɔrɔsiw minnu bɛ an ka yɔrɔ la o dalen bɛ dugubaw de kɔnɔ o bɛ dugubaw de kɔnɔ i n'a fɔ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn u bɛ Bandiagara u bɛ Bankas u bɛ Koro nka burusi kɔnɔnaw la sɔrɔsiw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na bi n'a bɔra Dinanguru yɛrɛ la an fɛ a tɛ Dinanguru tun minɛlen don a bɛ kalo 2 bɔ a labilala Dinanguru labilala le 19 passé 19 août
labla le 19 août nga ma labla ni jamana ka wuli ka joye sigi ka fo de kera aw ka mo ni bamba ciuce voilà donc yindi a tuskasi doni population ngani ya yere soro su ka tan ga segu ke nga ka fo jamana de wuli ka joke na nye soro la na fo farabu ta nyogo amaketa population yere di diguni u fara nyogo nga takuma u tonyo ba ko fe donc ka soro ka sara soro donc ti kuyi ko mi bi ma ni sonja jamana maye kene kan jamana rek ngoko amargo tew ni en hakili bala armée ka porte parole ne dit pas de la ka interview do di studio tamanina ko mo ko ko dinanguru ko amargo be ko amargo tin ko situation wala di be bon an bo be famia jamana ta fe ka communiquer ga ko sebe mais réalité kon ku yemi du ku ndatugulendu o ti don o ti bo u desera fim be soro la ko desera tulu ku desera na hakili bala u deseli dugu do bu kere fe 15 km do ku bita sugu joy ngana u bora o sigito e ma kondo ne fawla Allah akbar o fo boli flana mi ke armée yere u blasra ku bitu ravitaay kana o sigito à 9 km de Dinanguru armée o sugu jola o terroriste o lube attaquer ba adun yere akele gela la ko sebe armée yere ga mom likilin turala donc o ko fe ko di mbado armée ma fin foble jamana ma fin foble mais ka foko ko amaro kon kunte o kuma bana wasi fe quoi bra adama ni kele ni mo me nyini ngaw e fe kele de bina ke sababu e kan ko in banwa ou bien siki ka fodi ya sababu e sabu fagali cara de wala ka kuma jara ye fagali cara kele in fura srafla de bala voilà srafla de bala ni siya nunu sigile ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛ se ka fɔ a bɛ san 400 bɔ dɔgɔnɔ fula mɔsi dafin samɔgɔ bozo nin zone in kɔnɔna na a bɛ san 400 ani kɔ bɔ ko caman de delila ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛ a dɔw yɛrɛ ka gɛlɛ kosɛbɛ nka toujours u sera ka sigi ka ɲɔgɔn ɲɛ filɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye min ta ye tiɲɛ ye k'u ka tiɲɛ d'a ma ka jalaki ka jalaki d'a ma a ka so a ma fana et puis o ko ka ban o kɛra ka tɛmɛ bon normalement n'i ye an ka bita in fana lajɛ o kan ka se k'a ban mais fɛn kura min nana don a la c'est que communauté t'u yɛrɛ ma bilen mɔgɔ wɛrɛw de bɛ yen minnu b'olu manipuler terroriste nana tile kan dere olu kabini lawale an b'u ka stratégie dɔn u b'a fɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ la n'olu kɔni nana pour que ka se ka don olu b'a essayer ka mɔgɔ minnu sigilen bɛ kabini waati jan hali bi sinji fila yɛrɛ kɔ don ɲɔgɔn na pour que ka don yɔrɔ sɔrɔ du kɔnɔ jango siya donc tant que ni o terroriste ninnu de bɛ zone in kɔnɔ tant que u bɛ zone in kɔnɔ an ye labɛn o labɛn kɛ k'an bɛ taa sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ o tɛ fɛn fɔ an ye o b'an lajɛ k'a kɛ dɔrɔn n'an bɔra dɔrɔn olu kan ka min kɛ u b'o kɛ parce que dugutigi b'u bolo alimamu b'u bolo kɛnɛ mɔgɔba wɛrɛw b'u bolo minnu b'u olu ka sagoya la hali n'an m'an ka lajɛ nin kɛ o bɛ se k'o hali olu délégué ka na ka kuma yɛrɛ don o da olu b'a fɔ kumaw ka di fɛn bɛɛ n'an bɔra olu bɛna min kɛ u b'o kɛ u bɛ dɔw minɛ ka taa da bɔmu da dɔw ɲɛ ko bɛ wuli kura ye tuguni donc o terroriste minnu filɛ nin ye tuma o tuma ni armée wulila o kama k'a b'u gosi u b'u boli ka don dugu dɔw de kɔnɔ yɔrɔ min na bon armée b'a fɔ a ma ko c'est une guerre asymétrique ko guerre conventionnelle tɛ dɔ wɛrɛ tɛ parce que jugu bɛna don population de la k'i yɛrɛ dogo o cɛ ma donc ɲɛ tɛ sɔrɔ donc tuma o tuma ni armée ko a bɛ wuli k'u gosi o b'o de kɛ maintenant anw ka jate la jugu ninnu kan ka kɛlɛ de u kɛlɛ cogo de kan ka ɲɛ fana armée ka kɛlɛ cogo kɔrɔ a tɛ se k'olu sɔrɔ quoi cogoya foyi tɛ armée bɛ se k'u sɔrɔ fo armée ka population de convaincu ka don a kunkolo la ka fɔ
il faut que maa jugu minnu bi tama na ɲɔgɔn cɛ a y'u identifier an ye an ka sew la bon n'i taara dugu la k'i b'o baara kɛ sisan mɔgɔ min bɛ kungo kɔnɔna dɔn kosɛbɛ fo i n'o de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi an ka zone na bi o mɔgɔ min bɛ kungo kɔnɔna dɔn o cogo la o ye donsow de ye ani groupe dugulamɔgɔ kɛlen bɛ ka groupe minnu sigi k'u yɛrɛ lakana ninnu dɔw ye donso ye dɔw tɛ donso ye bon en tout cas minnu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ di a lakana in ma ni armée ye a tɛgɛ di olu ma ka baara kɛcogo ɲɛ yira o la donc o bɛ se ka ni maa minnu t'u ɲagami population na u bɛ se k'olu identifier k'u lakodɔn donc ka dankari k'u la donc o ye o seli olu la ni terroristes taara ka bɔ don o don population ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye population ta ka na u dama ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'u kɔfɛ k'u sigi k'u don bulon kɔnɔ tu ne b'a f'i ɲɛna heure 3 o y'a bannen a bɛ ban o bɛ bɛn ko bɛɛ la heure 3 mais tant que ni terroristes de ka daga ma bɔ dugu ninnu da la an bɛ se ka taa tile 3 kɛ kuma na bɛɛ bɛ kuma dumanni fɔ i bɛ dɔw yɛrɛ ye u bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn embrasser ka ɲɛjiw bɔ kabini fɔlɔ an de kalan kɛ ɲɔgɔn n'a banna dɔrɔn a banna ne yɛrɛ bɛ sigilen filɛ n'aw ɲɛkɔrɔ an ka organisation collective forum fora atelier séminaire caravane de paix an y'a 37 de participer 37 wa a bɛɛ bɛ kumakan kelen de fɔ bɛn ni kelenya an kun sigilen bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ nin bɛɛ fɔ an bɛ bɔ tati bɔ si tɛ mɛnɛ donc terrorisme nin dɛ fo o de ka kɛlɛ wa terrorisme nin il faut que a ka bɔ siya kunda de k'a fɔ ko nin siya don nin siya don nin siya don o ka bɔ yen donsoya in k'a fɔ nin siya don nin siya don o fana ka bɔ yen sisan a ka lajɛ de jɔn ni jɔn bɛ jamana juguya la jɔn min jɔn bɛ jamana kanuya la o de ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ sinon an bɛ discours wɛrɛw mɛnna ko n'i ye population sigi ka kuma ko n'u sɔnna olu o ko c'est à dire que ko t'a dɔn an tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ ko k'u désolidariser ka bɔ terroristes la k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na voilà ko ni an sigila n'an kumana n'an bɛnna k'o bɛ se ka population ni terroristes fara ka bɔ jamais a tɛ se ka mais adama est-ce que wari ko nafolo ko fana tɛ nin ko la n ko nin bɛɛ de b'a la maintenant an bɛna peut-être n t'a dɔn n'an bɛna se o niveau la influence wɛrɛ minnu b'a ko la c'est-à-dire que n'i ko nafolo ko hali bɛn yɛrɛ bɛ ka ɲɛɲini cogo min na yen centre bɛn bɛ ka ɲɛɲini cogo min ju ne b'a fɔ aw ye an bɛ san 20 kɛ tan tɛ se ka bɛn sɔrɔ e ka da mun kan voilà m'a fɔ ko ni terroristes kɛlɛla ka bɔ yen n'u nana an bɛɛ sigi so kelen kɔnɔ heure 3 o y'a bannen ya ni terroristes taara bi pour que an ka se k'an ka kɛlɛ ban heure 3 kɔnɔ condition wɛrɛw fana bɛ yen o condition bi o ma respecté ni centre belebeleba in ka ko kelen de bɛ yen o ye sécurité ko de ye mais pour que ka nin ko in ɲɛnabɔ bi ju médiateur min b'a la a ka ca médiateur 15 ye e ye kɛlɛbana ye ne ye kɛlɛbana ye Jawara ye kɛlɛbana ye a ma di ne ye Jawara ka hakilina ka se ka kɛlɛ ban ni Jawara wulila ka labɛn min kɛ n'a taara mɔgɔ minnu ye an b'o kɛ n'a y'olu lasigi an b'a fɔ cu cɛ Jawara ka fɛn bɛ ka marché dɛ o bɛ kɛ k'anw sigilen to yen an bɛ taa an digi dɔ sen na ɲɛ bɛ Jawara la a bɛ ka wari de minɛ nin fɛn in na a bɛ ka aw feere a bɛ k'a kɛ tan donc médiateur foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ a la an b'a ministère de la réconciliation nationale kuturu bɛ yen a b'a seko bɛɛ lajɛlen na i bɛ ministre Wage yɛrɛ ye boli la fan bɛɛ ministre Wage kɔfɛ mission nationale de réconciliation bɛ yen o ka bolofara bɛ fan bɛɛ ka adamadenw cɛ bɛɛ n'an bɔra yen président yɛrɛ ye mɔgɔ nommé spécialement ko ale ka haut représentant kosɛbɛ o fana ka baara kan ka kɛ ni kɛlɛ in banni de ye o b'a ka baara la premier ministre fana ye cadre dɔ sigi ko cadre politique du règlement du conflit du centre o ɲɛmɔgɔ ye premier ministre ka conseil spécial ye o fana bɛ baara la don o don k'ale bɛ kɛlɛ ban na
commission nationale de justice vérité et réconciliation fana bɛ yen ONG dɔw bɛ jamana yɛrɛ papier sɛbɛn ka d'u ma a ye taa kɛlɛ ban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ONG bɛ o baara la olu fana ko k'olu bɛ ka kɛlɛ de ban association an yɛrɛ ka association bɛ yen ni o ye Gina Dogon association ba mun ka nin ye dabalibanko ye dɛ min ye moto taxitigi a solila ka don an kan k'a fɔ maa dɔ ye ale kɔni ka moto minɛ u bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ kalo 2 bɔ a b'a bila a ka kursiw la nka kununko a y'a wele dɔrɔn jan bɛɛ labɛnnen don k'a makɔnɔ komi a yɛrɛ b'an fɛ kumaso kɔnɔ yan an bɛ kuma di a ma ko in kɛra cogo di a yɛrɛ ka don a la ka ɲɛfɔ a ka ɲɛfɔli k'a ɲɛ karamɔgɔkɛ i tɔgɔ ni jamu Mamadu Magasa n sigilen bɛ Balalabugu n bɛ baara kɛ moto taxi de la n bɛ moto taxi boli de kɛ bon n ka client dɔ de don kunun wula fɛ a ye n wele k'an ka taa ci la a ye n wele n taara nɔfɛ n taara ta a sigilen kun bɛ fauteuil feere yɔrɔ dɔ la ko ye u ka fauteuil feere yɔrɔ de fauteuil feere yɔrɔ jumɛn fauteuil feere yɔrɔ in bɛ Kalabankura sira kan ni tɛmɛna Arjonje ta la yani ka se Dawurabugu fiye ma gauche fɛ fauteuil feere yɔrɔ in bɛ station seli kɛrɛfɛ fauteuil feere yɔrɔ in bɛ a sigilen kun bɛ yen de ko ye olu ka fauteuil feere yɔrɔ ye bon a ye ne wele ne bɔra sugu kɔnɔ ka na nɔfɛ an taara ci la Falate a donna du dɔ kɔnɔ ye k'a bɛ ci dɔ kɛ a donna du kɔnɔ ka bɔ k'an ka taa ci la Kalabankura an taara ci la Kalabankura an taara prisine na k'a ka finiw bɛ ko mardi n bɛ taa finiw nɔfɛ a ye ni prisine tigi yira ɲɔgɔn na ko mardi n bɛ taa finiw nɔfɛ bon an bɔra yen ka taa pharmacie la tuguni Kalabankura kɔnɔna la ACE la pharmacie Sulemani Jalo k'a kɔrɔmuso bɛ baara kɛ bon an taara pharmacie na donna pharmacie kɔnɔ ka bɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ da la n bɛ k'a makɔnɔ a donna a bɔra a ko ne ma ko k'a mana baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ ko mais ko an k'a wele ko ale ka carte banna ni carte bɛ ne ko an k'a wele ne ko a ye numéro dɔ ne kun n ko n bɛ appel lase dɔrɔn a ka téléphone sonni a k'a kɔrɔmuso ne bɛ ka wele wa n'a kuma na tilala a ko ne ma k'a kɔrɔmuso bɛ pharmacie kɔfɛ carré la wa a ko ne ma ko n ka moto d'a ma k'a bɛ taa kɔrɔmuso ta ka na a bɛ wari d'a ma dɔrɔn k'an bɛ segin ka taa ne y'a ta yɔrɔ min bon a ye moto minɛ a taara fɔ bi a kɔni ma ye a kɛra kunun heure jumɛn kunun 18h30 ninnu kɔnɔna la ka taa a kɛra o heure ninnu de moto in ye i yɛrɛ ta ye wa wala moto in société dɔ de ta ye bon moto in tɛ n yɛrɛ ta ye moto in ye n kɔrɔkɛ de ta ye n kɔrɔkɛ de ye moto in san an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ moto in sanna 5 mois ouais moto in sanna 5 mois a ko e yɛrɛ ka fɔcogo la a bɛ kalo 2 bɔ aw tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di téléphone de tun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa u tun bɛ e n'ale tun bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ n'a mɔgɔ b'i la i ka s'a ma o tun bɛ kɛ cogo di bon téléphone de tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne n'a ye ɲɔgɔn dɔ suguba kɔnɔ espace Samasa dugu ma ne n'a ye ɲɔgɔn dɔ yen de moto taxi tigiw an bɛ taa jɔn ye bon a taara k'an jɔlen sɔrɔ yen a ko ne ma k'an ka taa ci la 3e da la Delibugu sira la Kulukɔrɔ sira la 3e da k'an ka taa ci la yen quoi bon ne y'a ta an bɛ ka taa an ye baro kɛ a ko ne ma ko ale yɛrɛ bɛ bɔ Balabu de ko Sopreti kɛrɛfɛ ko a du bɛ ko ale bɛ bɔ yen de bon k'an bɛ Balabukaw ye ko ale ka kursiw ka ca k'a bɛ n ka numéro ta n'a bɛ taa yɔrɔ min a bɛ n wele bon a ye n ka numéro ta ne y'a ka numéro ta ni ci b'a bolo a bɛ n wele an bɛ taa an bɛ ciw kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ n'a bila mais ne ma deli ka taa u ka du yɛrɛ dɔ kɔnɔ ko ne ma bɛ bɔ Balabu de don dɔ la n taara ta Diko ka misiri da yɛrɛ la a ye n wele k'a jɔlen bɛ yen o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ Balabu juste ne taara ta o don na an taara suguba la an taara ci la suguba la an seginna ne y'a ta yɔrɔ min tuguni ko ne k'a bila yen ko ne y'a bila yen Mamadu ni maa kofɔlen in a tɔgɔ ni a jamu bɛ cogo di i bɛ dɔ dɔw la wa bon n b'a tɔgɔ dɔ dɔn a fana tɔgɔ ye Mamadu de mais justement n ma baro kɛ ka se a jamu seyɔrɔ ma quoi a ka nɛgɛjuru téléphone numéro b'i bolo a ka nɛgɛjuru numéro bɛ n bolo e y'a wele ya ne y'a wele a ma ta téléphone bɛ sonné a ma ta téléphone bɛ sonné ka sonné a t'a ta bon n taara an bɔra yen n taara
police la an taara 11e arrondissement la ka taa plainte déposé a kama bon ka bɔ yen ne y'a ta yɔrɔ min k'a ka baarakɛ yɔrɔ ye fauteuil feere yɔrɔ in ka taa yen n taara n ye kuma ɲɛfɔ cɛ ka numéro yira cɛ la cɛ ko nana ta ko a sigilen kun b'ale yɛrɛ de kɛrɛfɛ nana ta yen de a tɛ baara kɛ yen ko a tɛ baara kɛ yen ko wulada in yɛrɛ la sera ale fɛ yen a ye dɔɔni sigi k'a bɛ ka dɔ makɔnɔ ko mais a tɛ baara kɛ ale bolo même mun taara ne ye moto jɔ a ko an ka taa n ko non ko fo ne ka taa sugunɛ kɛ de a taara ɲɛgɛ yira ne la ne ye sugunɛ kɛ ne bɔra ne y'a ta moto la an taara Falajɛ ka taa Kalabankura a ye nin ko kɛ ka kumakan laban ye jumɛn ye bon ne kɔni ka kumakan laban b'a ɲini silamɛw fɛ ni mɔgɔ min ye a ye an ye bon n bɛ se ka nɛgɛjuru numéro f'u ye ni mɔgɔ min y'a ye a bɛ weleli kɛ o nɛgɛjuru numéro in na i ka numéro ya an ka nɛgɛjuru numéro bon 65 44 71 45 bon Orange 93 56 98 48 n ka Orange numéro ye an b'i fo ala k'i garijɛgɛ don i ka moto la amina yarabi ayiwa Bura Bamakɔ tɛ nin ye bɛɛ ni i ka hakilinaw tɛ wa awɔ nin ye leçon ye taxitigi minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka boli dugu kɔnɔ maa dɔw bɛ yen u bɛ se ka kalo 6 jaki n'u ni ɲɔgɔn cɛ la ka sɔrɔ laɲini de b'u la k'u yɛrɛ ladeli la a bɛ tuma dɔw la e b'a miiri k'a fɔ ko i ka client sɛbɛw de don ka sɔrɔ laɲini dɔw sabatilen b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni moto taxitigiw tulo b'an na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la kana sɔn abada k'i ka moto di i ka client ma k'a bɛ taa dɔ ta ka na n'a ye nin ye leçon ye dɛ n'i y'a d'a ma a ka ɲɔgɔn ye a bɛ gɛlɛya dɛ bura moto taxi tiɲɛ yɛrɛ la sécurité ba t'a la a tɛ komi n b'u la gosi nka sécurité ba t'a la e m'a ye commissaire Kebe 4e arrondissement o ka mɔgɔw taara ka taa polisiw taara ko t'u yɛrɛ kɛ moto taxi bolilaw ye u taara ka taa mɔgɔ dɔw minɛ n ko dɔw b'u jɔlen ka moto taxi wele n'i nana n'u yɛlɛnni kɔfɛ u bɛ taa n'i ye fɔ kɔfɛla la Bamakɔ kɔfɛ ka t'i ka moto minɛ i la u dun y'u ban suyɛli ma k'u ban fɛn bɛɛ ma k'u bɛ ka tɔrɔgɔtɔrɔgɔnin dahirimɛ ɲini n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la u k'u janto yɛrɛ la u k'u janto yɛrɛ la kamalen ala ka garijɛgɛ don a ka moto la ala ka garijɛgɛ don a ka moto la o n'aw mana ka da waati yɛrɛ na cogoya kama min ye DGCC olu ye lajɛ kɛ dɔkun tɛmɛnen na u tun ye wele bila radio ɲɛtaa ma ka da waati yɛrɛ na cogoya kama Dumuya an b'a lajɛ min ye Dumuya ye an b'a lajɛ n'an sera k'a sɔrɔ nɛgɛjuru la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a kumana sogo kan dɛ an tɛ sogo dumuni san dɛ sogo prix a ma kuma quoi ayiwa an t'a lamɛn an k'a lamɛn monsieur le directeur i bisimila ɲɛtaa kumaso sanfɛ Ibrahim Jawara n ka foli b'i ye n bɛ tu ni Basila n b'u bɛɛ fo n tulo b'i la i Dumuya naba alhamdulilayi awa aw ye kunnafonidilaw wele awɔ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ awɔ sigi in kun tun bɛ mun de kan voilà donc komi a dogolen ti aw la sɔngɔko la diɲɛ kɔnɔ bi mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ yan nɔ donc da min b'o la ministre y'a ye k'a fɔ walasa ka na ni kunnafoni ɲuman ye parce que an bɛ kuma min bɛ sogoko la bon tiɲɛ bɛ dɔw la mais a caman bɛ yen nɔ caman ta fɔcogojugu b'a la maintenant pour que ka se ka hakilisigi di jamana kɔnɔdenw ma ka se ka kunnafoniya ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma donc ministre ye kunnafoni laselaw wele donc ka se ka u baro ɲɔgɔnya ɲininkali fɛn fɛn b'u fɛ u ka se ko o fɔ o ɲininkali kɛ jaabi minnu bɛ se ka sɔrɔ olu ka se ka di donc ɲɔgɔn ye kun y'o de ye. monsieur le directeur i ye min fɔ min ye da dunu nasɔnw sɔrɔ ko ye awɔ yarɔ jɔkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw tun sigira k'a fɔ ko bi olu sɔrɔ ka gɛlɛn la vie chère awɔ nka bi an bɛ dakun jumɛn na a la i se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye bon i yɛrɛ ye min fɔ n'a fɔra ko la vie chère
bon fo ka walawalali ko la ministre ka la cellule e walawalali ko la la vie chère a kuma be bon akai aka walawala la vie chère ko emi bon ambe sogo ko geleya mina ni wati na adam na femina c'est pas la peine nganda do la dien kono ale ni Mali kono Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛya min na depuis 2012 n'o ye lakanabaliya ye bon o nana fara diɲɛ yɛrɛ fana gɛlɛya kan ka sababu kɛ min ye aw minnu bɛ production kɛ bayɛlɛmali kɛ usines minnu an bɛ taa sanni kɛ yɔrɔ minnu na ale ni anw fɛ yan a ma dogo mɔgɔ si la k'a fɔ kalo 6 ko san 10 depuis 2020 mɔgɔw ka taa ni ka seginw gɛlɛyalen don donc usines datugura jamana yɛrɛ dɔw la u yɛrɛ kunturu bɛɛ o bɛɛ fermela mɔgɔw tɛ se ka taa ni ka segin kɛ Chine b'o la Inde b'o la ale ni jamana wɛrɛ minnu n'u mɔgɔw bɛ taa sanni kɛ o yɔrɔ ninnu na donc o kɛlen minɛn hakɛ min tun bɛ sugu kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ o dɔgɔyara donc o sababu y'a to minɛn caman bɛ yen nɔ olu sɔngɔ u san sɔngɔ gɛlɛyara an ka jagokɛlaw ma misalila tulu i b'a dɔn tulu bɔra an bɛ taa tulu ta Côte d'Ivoire mais Côte d'Ivoire fana bɛ taa tulu ta Malaisie tulu prisi voilà ka na yɛlɛma ka a sɛnsɛn ka sɔrɔ ka kɛ huile de palmier dinor ni fɛn tɔ minnu bɛ yen nɔ bon o bidon min bɛ 25 litres la ni ye décembre 2020 lajɛ o nana 4,000 de la usine na ye bon an bɛ juillet min na sisan nɔ a bɛ 4,400 na bon an bɛ taa ta yen ne ka na a jago bon o kelen fana la a bɛ fɔ min ma ko alikama bon o fana sɔngɔ bɔra 2020 na nin bɛɛ bɛ se ka vérifier i bɛ taa internet la i bɛ nin bɛɛ ye a bɔra 250 € la ka na 300 € la sukaro bɔra 360 $ la ka na 490 $ la malo jalani indien malo in o bɔra 340 $ la ka na 360 $ la bon n'a bɛ taa ta ka na jagoya jago de don mɔgɔw bɛ jago kɛ ka tɔnɔ de sɔrɔ donc o jagoya olu bɛ dɔ fara a sɔngɔ kan bon 2012 dun y'a sɔrɔ crise bɛ sen na crise an bɛ crise in kɔnɔ hali bi sɔngɔw bɛ ka yɛlɛn ka taa de dɔ tɛ ka bɔ a la nin ye décembre ni juillet cɛ ye bon anw yɛrɛ fɛ yan nɔ mɔgɔw i y'a jate minɛ nin sɔngɔ kofɔlen ninnu fɔra nin dɔɔni dɔɔni yɛlɛnna a dɔw sɔngɔw kan par exemple tulu bɔra 1000 francs 900 francs na ka na 1200 y'a ye bon sukaro a santa ye nin ye sukaro bɛ 100 la mani kɔn dɔw bɛ yɔrɔ dɔw la point de vente dɔw la u b'a essayer ka dɔrɔmɛ 10 fara sɔngɔ kan mais ale prix stabilisé don malgré que nin bɛɛ sen na bon n'i ye malo jalani fana ta État bɛ min subventionné a ma se ka tɛmɛ 17,000 a ma t'o sanfɛ malo jalani mais an ka Gambiyaka n m'o fɔ o y'an yɛrɛ fɛta ye bon ka taga gɛlɛya min bɛ anw yɛrɛ fɛ yan n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ problème kɛra da dumunifɛn dɛ ma minɛn tɔw fɔ dɛ da dumunifɛn na min yɛrɛ ta ye mɔgɔw kamana gan dɔɔni o ye tulu ale ni sogo ye olu gɛlɛyara mɔgɔw ma bon an ka laseliw la an y'a fɔ n kɔsɔn sogo olu gɛlɛyara donc a bɛɛ ye lakanabaliya ye parce que sugu anw bɛ sugu de kɔlɔsi an bɛ sugu de la a bɛ bɔ yɔrɔ min na ale ni bagan yiriwaw ni ka bagan ladon yiriwali ale ni fɛnw ka production yiriwa bon ministère du commerce t'o la mais siga kɔni t'a la anw ka analyse la an bɛ nin bɛɛ ye mais min ye sugu la sɔrɔli ye o de gɛlɛyara sogoko ta fanfɛla la ba dɔ ma sugu ale ni ɲɔnɔ nin y'a kalo 6
fɔlɔ so san joli bagan juraw bɛ na n'u ka baganw ye a bɛ fɔ min ma ko marché ruraux u bɛ na n'u ka baganw ye nɔ baganw bɛ taa bɔ Bamakɔ ale ni Segu dugubaw la ka taa san ka taa gɛn ka na n'a ye bon o y'a sɔrɔ gɛlɛya parce que banbagaciw olu bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ na ni u b'i ka baganw minɛ i la mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yen banditisme o de gɛrɛn tɛ depuis an tun tɛ ka santi ni fɛn min ne a tɛ gɛlɛya tɛ ban jagoya a bɛ santi donc depuis an tɛna santi anw y'a fɔ a mɛnna depuis a ko daminɛna crise daminɛna an ye nin kuma nin fɔ mais fo ni fɛn min ma Bamakɔ ka tɔɔrɔ dɔrɔn i tɛ bɔ a kalama ni fɛn min ma Bamakɔ ka tɔɔrɔ dɔrɔn i tɛ bɔ a kalama donc an ye o kunnafoniw ta donc gɛlɛya min bɛ yen bi Jawara bon an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna gɛlɛya sannen tɛ jamana si tɛ yen k'a fɔ min m'a ɲini k'a fɔ k'i ka population lafɔngɔ mɔgɔ si ni gɛlɛya nana i bɛ fɛɛrɛ de kɛ a bɛ nɔgɔya cogo min na population o ma bon n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ baaraw kɛra min b'a to nin bɛ nɔgɔya mɔgɔw ma o ye baara jumɛn ye gouvernement de transition Togɛl Kokala o y'a misali ye a ka gouvernement nommera don min na dɔrɔn dimanche fɔlɔfɔlɔ dɔrɔn ministre du commerce kura min b'an kunna nin n'o ye Mohamed a ye ci bila ministre ɲɔgɔn 4 u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ministère des finances la pour que parce que ale nana sɔrɔ tabali kan k'a ye k'a fɔ donc kɔrɔlen ninnu tun bɛ yen gouvernement tun tɛ min bɛ se k'olu entériner donc olu entériner la maintenant ka tila ka mesure kuraw min b'a to gɛlɛya min bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ a la mais insister kan pour que mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko mesure ninnu tara pour que ka se ka dɔ bɔ gɛlɛya la ka sababu kɛ min an ka kuma daminɛ la i da tura fɛn dɔ la ko vie chère gɛlɛya ka sanga gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ o de nana ni vie chère ye en réalité mais ni vie chère fɔra dɔrɔn mɔgɔw bɛ sɔngɔ de ye quoi or an bɛ régime économique min na sɔngɔw ka yɛlɛni ani a jiginni depuis 92 o bɛ n'a fɔ ko o kɛra sariya yɛrɛ ye anw fɛ yen nɔ a ka kan o ka kɛ o mais crise nana ni mun ye a nana ni mɔgɔw ka baara tiɲɛni ye an ka jamana kɔnɔ fɔ min ma ko sariya o de ka ca c'est à dire mɔgɔ caman bɛ yen o bɛ taa ka dayirimɛ ɲini tile fɛ ka na n'a ye sini balo bɛ ɲini bɛɛ bɛ bɔ i b'i débrouiller i t'i ka fɛn kɛ activités ma déclaré bon jagomisɛnninkɛla ka ca mɔgɔw bɛ taa jamana ni jamana fɔ mais chaque semaine camion bɛ car bɛ fa mɔgɔw bɛ t'u ka dɔgɔjɔw kɛ jamana ni jamana bon n'a fɔra ko dankari bon a bɛ jouer mɔgɔw ka sɔrɔ kan o la ni régime m'an bolo ni sɔngɔ tora ka yɛlɛn ka jigin kɛ bon automatiquement population 70% bɛɛ b'a ressentir bon a bɛ fɔ parce que n'i bɛ fɛ ka vie chère fɔ i bɛ mɔgɔw ka sɔrɔ ale ni sɔngɔ u ka sɔrɔ bɛ minɛ u mago ɲɛ minɛ hakɛ min sɔrɔ ka sɔrɔ laada la Directeur sisan solution jumɛn de bɛ sɔrɔ a la yaasa an ka se ka lafiya an ka se ka sogo dun an ka se ka malobɔrɔ san i yɛrɛ an bɛ se ka malobɔrɔ san dɛ wa ne fana ka ɲininkali min bɛ s'i ma sisan n b'i ɲininka fɛn min na malo bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan Gambia k'a bɔrɔ ye joli ye sisan
Voilà, donc Gambia ka min bɛ sɛnɛ an fɛ yan yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna mesures taara o mesures bɛ sen na parce que n'o mesures an kun bɛ cogo min na an tɛ ten. Mesures minnu taara dɔ bɔra sɔngɔ la wa dɔ farala kan de wala a tora a tɛ cogo la. C'est-à-dire n bɛ fɛ an ka baro yɛlɛma k'a bɔ dɔ bɔra sɔngɔ la. Tu n'a sɔrɔ e ye commerçant ye i bɛ taa minɛn san laada la 20,000 kana minɛn bɛ kɔfɛ a yɛlɛmana ka kɛ 20,000 ale ni 5000 ye i ye faamuya u b'a détourner ka na u bɛ tila ka na fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ transport fana yɛlɛnna 20% ye e de ka wari ta i yɛrɛ ye i ma gouvernement ɲininka i ma foyi i ka baara de don n'i nana n'a ye yali i tun bɛ sɔngɔ kɔrɔ min na o i b'a feere o la ayi bon jagoya de f'i ka dɔ de fara a kan donc gouvernement ye min kɛ minnu bɛ taa ta ale ni minnu b'a bayɛlɛma ale ni minnu b'a jago an y'u lasigi depuis nin ko in daminɛna an ye sigi ka fɔ o waleya an b'u cɛ su ni tile a kɛra discussion min ye discussion gɛlɛn don dɛ e b'a dɔn ni e bɛ taa fɛn san sugu la n'i ko n'a tigilamɔgɔ ko n'i y'a tɛrɛmɛ gɛlɛya min b'a la i b'o dɔn o gɛlɛyaba o discussion gɛlɛya o de donna an cɛ mais anw bɛ baara kɛ scientifiquement an ye structure a bɛ fɛ fɛn dɔ ma ko la structure des prix puis minɛn bɛ dilan minnu bɛ supporter les frais d'approche, les débours réels, la marge, les frais connexes, etc., etc. Fɛn bɛ bɛ structure kɔnɔ an y'a bɛɛ da du min na papier k'u lajɛ k'u fɛsɛfɛsɛ produit minnu ni gɛlɛya b'u la. Bon o produit ninnu n bɛ fɛ ka kuma minɛn minnu bɛ bɔ kɔfɛ importer Gabianka bɛ bɔ an fɛ yen nɔ gɛlɛya min b'o la n b'o f'i ɲɛna Gabianka problème ye min bɛ office kɔnɔ Gabianka bɛ sɛnɛ yɔrɔ jumɛn office tɛ yan. Awɔ. Sɛnɛkɛlaw bɛ ka s'u ka foro la bi yan. Dɔw bɛ ka se a bɛɛ tɛ dɛ. Mais 70%, 60% tɛ ka se ka a ka fɛn exploiter. Bon gouvernement an ka production min bɛ k'anw fɛ yen laada la o bɛ an ka besoin couvert plus de 80 sinon dɔw yɛrɛ jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko 100% on est autosuffisant maloko la. Malo mun bɛ sɛnɛ office kɔnɔ. Min bɛ sɛnɛ office la. A b'an bɔ. Yan'a bɛ sugu la sɔrɔ yan'a bɛ jamana sugu la sɔrɔ dɔw bɛ dahirimɛw bɛ bɔ a la dɔw bɛ bɔ ani frontières bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ taa Mauritanie dɔw bɛ taa o fana. Donc fana ye jago taga sira ye o tɛ bali an tɛ an bɛ t'u ka fɛnw ta o fana bɛ n'u an ka fɛnw ta jagokɛla fana mago bɛ wari la. Sɛnɛkɛla mago bɛ wari la. Donc dɔw bɛ bɔ a la. Maintenant gouvernement ye a lajɛ plus d'1 million de tonnes o de besoin bɛ anw fɛ yen jamana kɔnɔ gouvernement ye mun kɛ pour que o prix bɛ se ka maintenir choix bɛ se ka kɛ population bolo gouvernement ye 250 000 k'o dabila 250 000 tonnes k'o labila minnu bɛ jeli ka na ni malo ye ko n'u sera douane yɔrɔ la dɔ ka bɔ a dédouanement na u ka taa sugu la bi ni Gambiaka ni mo se k'o sɔrɔ malo jalani min subventionné no ale prix ma bɔ a nɔ la o. Joli. Ale bɛ 17 000 francs na bi. 17 000. Dɔw b'a feere 17 500 mais kilo la a ka man ka feere an bɛ tila k'an da se o ma ale man ka tɛmɛ 350 ka 70. Directeur i man ka kuma jaabi n ko Gambiaka bɔrɔ ye joli ye. Gambiaka bɔrɔ chose o bɛ feere 20 000 21 000 1,400 ale ni 200 yɔrɔ dɔw la. An yɛrɛ bɛ mun sɛnɛ. An kana kɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ye sa an ka faamuyali kɛ. Ayi n ma sɔsɔli kɛ ne ko n ko mun bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan. Ne bɛ fɛ min ka kɛ an ka ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya min bɛ yen hakilisigi min bɛ kɛ jamana la jamana kɔnɔdenw ma an b'o o kuma fɔ. Voilà donc n ye hakilina min f'i ɲɛna sɔngɔ ko la bi sɔngɔw bɛ niveau min na n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna ni gouvernement ka fɛn tɛ n'a kun bilara marché dɔrɔn ka régulation na
donc sɔngɔ tun bɛ taa hakɛ dɔ la an bɛ min na bi a tɛ se parce que gouvernement bɛ mun kɛ pour que sɔngɔ bɛ se ka to a nɔ la n'i ye misaliya min f'e ɲɛna sisan ni e teri ka minɛn ta ka na lajɛ ka bɔ kɔgɔji kɔfɛ ka don siraw ale ni fɛnw o charge bɛɛ supportelen kɔ a tɛ fɔ o de ma ko prix de revient gouvernement b'a ka hakɛ de minɛ o de la mais ale b'a ka hakɛ minɛ n'a sera frontière la charge bɛ bɛn hakɛ min ma frontière la gouvernement bɛ 10% minɛ o k'a ka droit ye mais e bɛ to charge kɔnɔna i b'a transporter ka na i bɛ charge wɛrɛw kɛ i bɛ frais de magasinage ninnu si tɛ ninnu bɛɛ bɛ sara de donc n'o kɛra sisan i mana se prix de revient ma i b'a dɔn gouvernement bɛ 10% min minɛ n'i ye charge bɛɛ jate minɛ a tɛ tɛmɛ bilen o tɛmɛ sara la gouvernement ka jɔda charge bɛɛ dafalen na n'i y'a rapport kɛ a tɛ tɛmɛ 3%. Maintenant gouvernement bɛ se ka jɛ de a ka partie dɔ kɔ ni e ka kan ka se ka 6000 sara sisan dédouanement plein na par tonne gouvernement bɛ 3000 minɛ mais est ce que o bɛ se ka dɔ bɛ e ka dépense la bon an y'o de ye an y'a ye k'a fɔ dɔ tɛ se ka bɔ la donc an ye kumaɲɔgɔnya kɛ an ni jagokɛlaw cɛ o kumaɲɔgɔnya de y'a to u tun bɛ tɔnɔ min minɛ laadala minɛ o minɛ i bɛ taa sɔrɔ a tɔnɔ dɔɔnin don a marge bénéficiaire dɔɔnin don donc an y'o négocier n'u ye u ka dɔ de b'o la pour que minɛnw bɛ se ka t'u sɔngɔ kɔrɔ la yanni crise tɛ i y'a faamuya kuma o kuma ni dédouanement binnen n'o tɛ dɔ bɔ charge la sɔngɔ tɛ se ka jigin tu dɔ de bɛ bɔ a hakɛ la o de la an b'a fɔ les mesures d'atténuation bon n'i y'a jate minɛ o politique min bɛ Mali kɔnɔ anw y'a anticiper an ka sɔngɔ bɛrɛ bɛnnen don ka tɛmɛ jamana an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ ma pourtant an bɛ don de ka da fɛ ka na misaliya la dɔrɔn bɛɛ b'a kalama Sukaro bɛ 650 na Burkina a bɛ 750 na Côte d'Ivoire a bɛ 600 francs Sénégal voilà a bɛ 600 francs la mais anw fɛ yan nɔ san 10 filɛ nin ye Sukaro ma bɔ a nɔ la i y'a faamuya bon n'i ye malo min fɔ malo jalani min fɔ Côte d'Ivoire n'i y'a san i b'a san 400 francs jama sous région tɔ bɛɛ la Cotonou dɔrɔn de ka nɔgɔn n'an ye Cotonou ni Lomé anw ta bɛ 350 na an ye prix min sigi bon n'i ye tenturu bɛ bɔ Côte d'Ivoire mais a bɛ feere u ka sugu la 400 ale ni Dinor 400 ale ni 20 anw fɛ yan anw minnu bɛ taa ta Ija kama ale ni fɛn kɛlen an ye a prix dana sigi 1000 francs na mais an yɛrɛ y'a ye k'a ka gɛlɛn mais yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ 1100 francs na yɔrɔ dɔw la 1200 a sɔngɔw bɛ taa o cogo la ten mais a kɛra cogo o cogo an fana ta ka nɔgɔn ni Cotonou ta a ye Conakry de ka nɔgɔn n'an ye o la. ayiwa directeur n'i ye a ta k'a lajɛ directeur n bɛna min fɔ ka fara ka hakɛ to o ye tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ sɔngɔ bɛ niveau min na a gɛlɛyara mais mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ de jamana ni Mali dɔrɔn tɛ Mali dɔrɔn tɛ wa gouvernement fana ye cɛsiri kɛ n'u sɔngɔ gɛlɛyara se hakɛ dɔ la gouvernement ye jɛra a ka dédouanement kɔ a jɛra de k'a minɛ a ma minɛ dɛ a jɛra k'a minɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna est ce que aw b'a kalama chaque kalo o kalo nin y'a san joli ye anw fɛ yan nɔ essence sɔngɔ ma bɔ a nɔ la gasoil ma bɔ a nɔ la anw ka gazi ta tɛ 6 kilos ye o ka nɔgɔn anw fɛ yan ka tɛmɛ Dakar an bɛ taa ta yɔrɔ min na u ka prix plafond bɔra a bɛ ligne na i bɛ se k'o t'o la ye o ye sɔrɔla mun fɛ parce que gouvernement de transition man kunna nin ye a sɔnna ka mesure min k'u mago bɛ recette la dɛ mais u jɛra fɔ walasa
ni mago ɲɛ minɛ damadɔ olu ka sɔrɔ nɔgɔya la sinon hali ni Mali budget bɛɛ don subvention na min ka kan ka gɛlɛya o bɛ gɛlɛya donc fo hadamadenw ko o de faamu bon ni bɛnkan ninnu n'an sera ka olu négocier olu man ka jɛ fana a ka salen kɔ kuma o kuma n'o kɛra minɛ min na anw fana bɛ wuli ka jɔ sabati. Tabarikala directeur. Voilà. An b'i fo. Inshallah. I ka walawalali la. An b'i fo ka da kan i ka dayɛlɛnnen don tuma bɛɛ kunnafonidilaw ye. Awɔ. An bɛ i fo o hakili ɲumanya la. Awɔ. N ka jɔnkɛ tɛ ye yan. An. O ka jɔnkɛ ye o tu. N sɔnna. Directeur n sɔnna i ka kumakan laban ye jumɛn ye? N'ala sɔrɔ n ka kumakan laban ye min ye vraiment n bɛ ministre ka foli fɔ. Ministre tɛ bamanankan mɛn sinon a tun ka di n ye a yɛrɛ kun ka kuma nin yɔrɔ in na mais a ka bamanankan tɛ académique ye donc a kɔni b'a ka foli lase aw ma. Tabarikala. Vraiment cɛsiri bɛɛ ka kɛ nin ko in na don o don sɔgɔma an bɛ briefing daminɛ ni nin gɛlɛya in tabarikala. Département yɛrɛ dossier gɛlɛman bɛɛ la nin de bɛ ɲɛfɛ. Tabarikala.